takbir summa takbir ay takbiru ka anga président kumbe ay takbiru ka anga ministre kumbe Ahmad Aidara anga ministre ni na nyashina no ben ani kilenya o sabatilima takbir summa takbir baraw bena damine mɔgɔ minnu bɛ sanfɛ ne sigiyɔrɔ t'u bolo yan an b'a ɲini u fɛ bonya kɔnɔ u ka bɛɛ ka jigin duguma ka d'a kan kɛnɛ denfa n'o ye an ka minisiri ye min ɲɛsinnen don bɛn ani kelenya ma n'o ye général de corps Ismail Wage a ye kɛnɛ sɔrɔ ka fara an ka minisiri fana kan minisiri min n'a ɲɛsinnen don an ka diinɛko bɛɛ lajɛlen ma diinɛ o diinɛ bɛ Mali kɔnɔ bi Ala subhanahu wa ta'ala y'a kalifa don ale de la an bɛɛ i ye chrétien ye o i ye silamɛ ye o i ye dɔwɛrɛ ye o i ye dɔwɛrɛ fana ye o au conseil président a Seyid Sharif Ousmane Madane Haidara a ye kɛnɛ sɔrɔ o kuma bi ye don belebele bi ye donba ye inshallah baaraw bɛna daminɛ ni Ala sɔnna shukran merci et merci bismillah an bɛ diɲɛ ɲini an ka minisiri fɛ min ɲɛsinnen bɛ cɛbo ni kanbe ani bɛn o sabatili malidenw ni ɲɔgɔn cɛ général de corps d'armée Ismail Wage an bɛ diɲɛ ɲini a fɛ an b'a fɛ ka baaraw daminɛ inshallah merci bismillah wa ala barakatillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah أيها الأحبة صاحب المعالي صاحب الفضيلة أصحاب السعادة والشرف سيداتي سادتي أنساتي ضيوفنا الأعزاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقت كما أنت كوماندر تشامانجي أنا منسلي من يسنين تشيبوني كامبما malidenw ka kɛlɛɲɛ sabatili général de corps d'armée Ismail Wage a ka bonya kɔnɔ ani a ka karama kɔnɔ an ka minisiri min bɛ yen n'a ɲɛsinnen bɛ batokow ni laadakow ma ani diinɛkow docteur Mahamadu Omar Kone a ka bonya kɔnɔ haut conseil islamique président ba a Seyid Sharif Ousmane Madane Haidara a ka bonya kɔnɔ Mali diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen a tɔnɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen tɔn fɛn bɛ Mali kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Bamako dugutigilakaw n'o de ye an ka laadatigiw ye laadatigi bɛɛ dugutigiw bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamako dugutigiw u ka bonya n'u ka karama kɔnɔ alimamiw n'o de ye limama ye an b'u kɛrɛnkɛrɛn Mali alimami bɛɛ Mali wajulikɛla bɛɛ Mali lasilikɛla bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la u ka bonya kɔnɔ foli b'u ye UNAFEM foli bɛ u ye n'o ye Mali silamɛ jɛkuluba ye n'o ye musow ka jɛkuluba ye u ka kɛlɛɲɛ tɔn silamɛw tɔgɔ la foli bɛ u ye an ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la aw bɛɛ lajɛlen ka karama ni aw ka bonya kɔnɔ an bɛ kɛnɛ min kan o ye wasa kɛnɛ ye o ye kɛlɛɲɛ kɛnɛ ye o ye bɛn kɛnɛ ye haut conseil islamique ye min n da sɔgɔmada in na k'a yira diɲɛma la k'a fɔ Mali ni bɛn kɛlɛɲɛ kan kelen o de bɛ a jɔ an bɛ o kɛnɛ kan Ala ka sabati baara min Ala sɔnna ma sɔɔni a daminɛna ka ban an donna kɔnɔ folikaw ni bisimilakaw a bɛna daminɛ ni o ye ni Ala sɔnna ma fɛn min ye recordraй Ousmane Keita u ka président ba bɛ yan an bɛna kɔrɔfɔ d'u ma kɔfɛ u bɛna Bamako tutigibagaw u bɛna olu bisimila
ka sɔrɔ ka baara in daminɛ o la mɛrilakaw ka folikanw bɛ tugu o la kumakanw ni folikanw ni bisimilakanw bɛ tugu o la déclaration bɛ tugu o la ni o bɔra yen remise bɛ tugu o la baara in bɛna kuncɛ ni faamaw olu ka kumakanw ye ni de ye programme ye bakurubaya la walasa a ka se ka teliya cogo min na ni Ala sɔnna a ma baara daminɛ na an bɛna an ka kalanden de wele n'o de ye Madi Kamara san 13 don a bɛ Muntada la Kayika don a ye kuranna bɛɛ lajɛlen durusi denmisɛnnin fitinin an b'a jira fɔ ka gɛrɛ ale kana kuranna kalan ka baara in dayɛlɛ fɔlɔ an ka o sankɔrɔta inshallah taala Madi Kamara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وسلم. Monsieur le ministre en charge de la réconciliation et de la cohésion nationale, général des corps d'armée, parrain de l'événement. Monsieur le ministre en charge des affaires religieuses, du culte et des coutumes, Dr Mamadou Kone, éminent leader religieux, respectable ouléma, honorable imam et prédicateur, nos guides religieux, chers frères et sœurs en islam, distingués invités, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. L'unité de notre communauté est le pilier de notre force. C'est pourquoi Allah ordonne dans plusieurs parties du Coran, mais aussi beaucoup de hadiths du prophète alayhi salam nous enjoignent à l'unité et à la cohésion nationale. En vérité, l'utilité de notre cohésion va bien au-delà de la simple concorde religieuse. Elle est le bouclier indispensable à la survie de notre nation. Dans le contexte sécuritaire difficile que traverse le Mali, l'unité des musulmans et des leaders constitue le premier rempart contre le terrorisme et l'extrémisme violent. C'est précisément dans les failles de nos divisions et dans l'effritement de notre solidarité que nos ennemis s'immiscent entre nous en sémant la pagaille, le désordre et toutes sortes de diversions. En opposant un bloc doctrinal uni et une parole claire face à ces dérives, les leaders religieux du Mali coupent l'herbe sous les pieds de ses ennemis. Notre cohésion prive le terrorisme de son principal carburant, qui est la division sociale. S'unir aujourd'hui, c'est mener un combat vital pour la paix, la stabilité et la souveraineté du Mali. Honorables invités, face à ce constat, l'heure est au sursaut national. C'est le sens des démarches inclusives initiées depuis mars 2026 par le président du Haut Conseil islamique du Mali, à la personne de Seyd Chérif Ousmane Madane Aïdara. Ces efforts aboutissent aujourd'hui à ce forum historique
qu'on a dénommée la journée des rassemblements nationaux pour l'unité des musulmans du Mali. Placée sous le haut patronage de M. le ministre en charge de la réconciliation et de la cohésion nationale. Le programme de cette journée se veut très sobre. Il commence par les mots de bienvenue, par la famille fondatrice, mais introduit par les recotrades. Suivi de plantation du décor par les différents membres du Haut Conseil islamique, surtout la commission d'organisation, mais aussi ce forum a abouti à l'élaboration d'un document qu'on a appelé la déclaration et la recommandation dont la remise sera faite aux différentes autorités. Et ensuite, le boucle sera bouclé par Mamadou Koné et le ministre en charge de la réconciliation et de la cohésion nationale. À présent, nous invitons la famille fondatrice, mais avant introduite par les recotrades. Assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Ambe barka da alai. Le ministre d'État, le général de corps d'armée Ismaël Ouagué, ministre de la Réconciliation nationale, de la paix et de la cohésion nationale. Monsieur le ministre du culte et des coutumes, Dr Mohamedou Koné. Le président du Haut Conseil islamique, Seyd Ousmane Madani Haïdara. Et tous les vice-présidents du Haut Conseil islamique ici présents. Les présidents des imams du Mali, l'imam de la grande mosquée de Bamako, les familles fondatrices de Bamako, mesdames et messieurs. Le ministre d'État, avec votre permission, au nom d'Al-Hajj Mokhtar Koné, on remercie cette très bonne initiative du Haut Conseil islamique du Mali qui a regroupé ici, au Palais de la Culture, tous les musulmans du Mali sans exception, de l'Est à l'Ouest, du Nord au Sud. Un seul objectif, c'est la paix, le vivre ensemble. Et qu'à partir d'aujourd'hui, à travers la religion musulmane, les Maliens vont se parler, se pardonner pour toute la vie. C'est un exemple qui mérite d'être salué et applaudi. Monsieur le ministre d'État, si vous n'êtes pas parti à l'école ou être un officier général de l'armée malienne, vous allez être imam à Hamdallah. Ton grand-père était imam là-bas. Docteur Mohamedou Koné, je l'ai connu à Sikasso. Son père était imam. Il a fait franco-arabe, mais il a valorisé la religion musulmane. Quand il va en Arabie Saoudite, il part avec ses homologues saoudiens égal à égal, sans complexe. Merci, docteur Mohamedou Koné. Mais, chers musulmans, l'homme que le bon Dieu a grandi, le bon Dieu a réuni son nom dans tout le monde entier. Le bon Dieu l'a donné le bonheur, le savoir, le respect et surtout l'amour de l'homme. Seyd Ousmane Madani Haïdara qui dirige aujourd'hui le Haut Conseil islamique. Aujourd'hui, il a des jeunes organisateurs. Je ne les appelle plus des jeunes. Je donne le nom ici. Réellement, de tous les organisateurs, de tous les vice-présidents. Je vois ici Makiba, je vois ici le fils de Yacoub Doucouré, je vois ici tout Kimbiri, tous ces jeunes-là qui se sont donné la main. Et regardez ici, la crème des imams du Mali ici présent. Farouk, tout le monde, Haïdara, tout le monde est là. Mali Bédébéam. Monsieur le ministre d'État, tellement que cette décision est noble,
le président du Haut Conseil islamique de Tombouctou, M. Ouangara, a délégué son vice-président, membre de la commission, Cheikh Ousmane Issa Arsina Sissé, il est là pour venir au nom de la région de Tombouctou. Toutes les régions du Mali sont là. Aujourd'hui, monsieur le ministre d'État, cette paix-là, vous l'avez battue de main de maître. Vous avez approché votre frère et homologue Mohamedou Kone. Vous avez approché Seyd Ousmane Madani Haïdara. Il vous a dit ceci. Le vin, les musulmans du Mali sont là. Ils vont venir donner la paix et prier pour la paix. Mais ils ne sont pas seuls. Ils sont venus avec leurs frères protestants. Le pasteur Mfa Ouattara est là. Yatara est là. Ils sont venus avec l'église catholique. C'est pour dire toutes les religions du Mali sont ici au CICB pour amener la paix et le vivre ensemble. Bomakoyan, munu ya tutige, mi ye nyare toure et drave, ou ma tienlike ou ye nyumandeke, ou deunu modeun beyan, ou bina kuma, ambele gelen togola. Nous, ou ya ke kanye, nous de bisek, nous de nyamakale tigouye, am munu nanaka bo, yoro janfe, ou ya jira nante bunaye bomakoyan. Aw ka dɔn aw ye min kɛ jamana ye jamanadenw b'a dɔn ye aw bɛ n'aw ka dakurunya kelen fɔ mais n bɛna min fɔ aw ye général de corps d'armée min filɛ nin ye n'a tun ma taa école la a tun bɛ kalimamiden ye hamdalayi kelen kelen kalapɔden bɛɛ a b'a dɔn a mɔkɛ de tun ye alimami ye Mohamedou Kone Yakubu Dukure bɛɛ a ye n seede a b'a dɔn a fa tun ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye alimami don ale yɛrɛ y'o de kɛ. Ousmane Madani Haïdara ni ya tɔgɔ fɔ kuma banna an jatigiw Banjugu ne ni Gole Tunkara de bɛ yan k'aw bisimila mais comme temps ka surun sisan an b'aw ladon parce que Bamako aw ye joliw bɔn aw ye duwawu kɛ pour que Bamako ka ɲɛ Bamako ka bonya Bamako yɛrɛ aw yɛrɛ t'a dan dɔn bilen Ala k'a kɛ hɛrɛ ye jamana ye aw bisimila Ojubillahi mina setane rejim. Assalamu alaikum. Jama fen fen beya. Ko ñaarew ni Darawe ni Tuurew togola. Anw beya an ka jamanatigi togola. Le patriarche de Ñaare. Ani Tuurew ka ɲɛmɔgɔ ni Darawew ka ɲɛmɔgɔ. Bamako tubaga ye olu de. Ko an kana ne ni kɔrɔkɛ Darahamane Ñaare, Abbas Touré, le colonel Issa Ñaare, mɔgɔ bɛ yan nɔ an ka jamanatigi ko an k'a fɔ aw bɛɛ ni ce aw bisimila aw b'a ka so ko nin ye hɛrɛba de ye a b'a ta Asimi yɛrɛ la président de la république bonya b'a kan a ka foli b'o ye a n'a ka membre de gouvernement bɛɛ ani CNT mɔgɔ bɛɛ ani ministre minnu bɛ yan le général de corps d'armée Ismaël Wage a ma sɛgɛn a ma salaya ani an ka ministre de culte monsieur Kone bɛɛ b'a dɔn chaque fois a bɛ famille fondatrice la mɔgɔ bɛ yan Mori Kunda mɔgɔ bɛ yan Mali région na Elimamiw tɔgɔ la ko a b'aw bɛɛ fɔ nin ye laɲini min ye ko ale ye ani nin bɛ kun assalamu alaikum awa Ñaarew ni Darawew ni Tuurew u ka baara ye min ye duwawu et pour que jamana in ka bɛn jamana in ka kɛ kelen ye bɔda kelen bɔyɔrɔ kelen ko Haut Conseil islamique a président Ousmane Madani b'a kalama alimamu b'a kalama wagati bɛ u bɛ ɲɔgɔn ɲɛ la u bɛ duwawu la pour que jamana in ka se ka bɔ nin ko in na k'a f'u ye fana kabila fɛn fɛn bɛ Mali la awa lawali la ka taa kabini Wagadu la ka na bila fo sisan mɔgɔbaw de bɔr'o la minnu ye contribution kɛ pour que silamɛya ka jidi silamɛya ka taa ɲɛfɛ o tɛ ko kura ye Mali la donc arabu b'o don fantan b'o don silamɛ b'o don bɛɛ b'o kalama donc bi Mali ye référence de yɔrɔ bɛɛ la silamɛya kɔni la diinɛ fɛn fɛn bɛ Mali la awa a bɛɛ y'a seko kɛ ko ale ka foli de bɛ aw ye nin ko in min bɛ yen a bɛ duwawu kɛ su ni tile awa bɛɛ ka duwawu kɛ jamana in a ka bɛn bɛɛ ka kan kelen fɔ ko donc fɛn fɛn bɛ bɔ nin kɔnɔ a b'a ɲini a ka kɛ hɛrɛ ye ala sago o sago a ka foli dɔ a ko hakɛto kɔ kuma ka gɛlɛn merci santigi la kuma ɲɛna
Atakbir Suma takbir Buya haidara mode umbe haidara shifuka chayambi aidwa ukuye ala kukeneta encore Atakbir aw ka don duguma yan fe fana an ka Mali ma ba caman de bɛ yan sente mɔgɔw bɛ muso ɲɛmɔgɔw bɛ bɛɛ lajɛlen de nana yarabi duwawu ni ala ka kɛ hɛrɛ ye. Monsieur le maître de cérémonie, on peut se retirer un peu à Minansigi, à toi qu'on va vouloir. Mais on est à votre disposition. Parce que quand le ministre d'État est là avec le ministre du culte, nous sommes toujours en sentinelle pour les annoncer. S'il vous plaît. Merci beaucoup. Merci. Takbir. Somma takbir. Biye Dombaye. Slameo befra la nyoronka. Menina. Ntenina, mbenife, ntenife, otiambi. Ambe ambulo di nyoroma, kana kabide nyesigi. Kakla ko nyemoya, ko takadi anga jemana nyemogoma. Krengreni ala, ka takadi anga général de corps d'armée Ismaël Ouagé, kadalema. Alebe yoro, anga dine ministry. Noye docteur Mahamadou Omar Kone alebo yorola dine belejele kalfalendo ale de la okma o tabolo befna nyogo soroya chrétien bia ambu fokusbe ko wale yimando atna tabolo belejele dine wore mamunu bia abeka foli bia inshallah wala anga président de l'assemblée koro Ali Nuhu Diallo ay kenesoro ko ki bismillah kafara Sharif Ahmada hamahullah amode avec kene konoya kwa ki bismillah anga doni ba fen febia ak bela jile amba ni no fe ko bismillah anya min to fo ama min to fo okma ame quartier de kono ana ame commune de kono o nyemgo ba noye monsieur le maire Amadou Ouattara kuma bina dalema alika ka jama bismillah inshallah monsieur le maire bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Monsieur le ministre d'État, chargé de la paix, de la réconciliation et de la cohésion nationale. Monsieur le ministre des Affaires religieuses, du culte et des coutumes. Monsieur le président du Haut Conseil islamique du Mali. Monsieur le représentant des jeunes musulmans, de la jeunesse musulmane, Monsieur le représentant des bureaux régionaux du Haut Conseil islamique, Madame la représentante de l'UNAFEM, Monsieur le représentant de la communauté siite, Monsieur le représentant de la communauté sunnite, Monsieur le représentant du groupement des leaders spirituels et religieux du Mali, Monsieur le représentant de la Ligue, Messieurs les légitimités traditionnelles et religieuses, Mesdames et Messieurs de la presse, distingués invités, en vos rangs, grades et qualités, tout protocole rigoureusement observé, Mesdames et Messieurs, au nom du Conseil communal et de l'ensemble des populations de notre commune, j'ai l'immense honneur et le profond plaisir de vous souhaiter la bienvenue à cette journée du Rassemblement national pour l'unité des musulmans du Mali, organisée par le Haut Conseil islamique du Mali. Je salue respectueusement les autorités administratives et politiques présentes, les leaders religieux, les érudits, les imams, les invités venus de toutes les régions du Mali, ainsi que tous les fidèles musulmans qui ont répondu à cet appel de fraternité et de cohésion. Mesdames et Messieurs, cette rencontre revêt une importance particulière dans le contexte actuel de notre pays. Elle nous rappelle que l'unité, la solidarité, le dialogue et le respect mutuel
constituent les fondements essentiels de notre vivre ensemble. L'islam nous enseigne la paix, la tolérance et la fraternité. Des valeurs qui doivent continuer à guider nos actions individuelles et collectives pour bâtir un Mali stable, prospère et réconcilié avec lui-même. Je tiens à féliciter chaleureusement le Haut Conseil islamique du Mali pour cette initiative louable qui contribue au renforcement de l'unité de la communauté musulmane et au-delà, la consolidation de la paix et de la cohésion nationale. Les mêmes vont à l'endroit des plus hautes autorités qui œuvrent inlassablement pour cette cause noble, indispensable pour tout développement. Comme l'atteste la présente parmi nous, le ministre d'État de la paix, de la réconciliation et de la cohésion nationale et celui en charge des affaires religieuses, du culte et des coutumes. Que tous retrouvent ici l'expression de ma profonde gratitude. Mesdames et messieurs, je formule le vœu que cette journée soit un cadre d'échange constructif, de prières sincères et d'engagement renouvelé en faveur de l'unité nationale, de la concorde sociale et du développement de notre chère nation. Vive l'unité des musulmans du Mali, vive la paix et la cohésion sociale, vive le Mali uni et prospère. Je vous remercie pour votre aimable attention. Merci. Nous sommes comme 5 maires. Allez de bisnali kuma uke noye Amadou Ouattara. Foli baye, bonyamasaki baye, barikada baye. Ma ba fa fe bekenega ambe foli kura kura yawe. Anga muso baw amanyira uko ina fem. Unyemo ba no de tanti kaja tokola. Aka foli be ya ani muso baw be la jele. Mali muso be foli be awe dakunya kele. Nambola e sisano commission menye ni mbara ilabe. Ni oye kelenya ni be ani koto nyontala o domba mimbea dina nyemo ni nyonje je kuluba minye abarake ka ko la sabati hoko islamiki konnana atonye mo ba no je kulu nyemo ba e o da Cheikh Ibrahim Kontawo ambe dakunya fladi ama inshallah barai nyabla kuma minu mabulo barai ka alebna wofo o ko fefe minye déclaration ni o bina tugu wala Arabukana, Tuabukana, Bamanangana, Niala Solana. ليتفضل الشيخ إبراهيم كونتاو. Mohamed Solemana, Mama Beyoromina, Ambe Palais de la Culture, Amadou Ampatebala, Dinamo Hoga Kelenya, Ambe Okeneka, Bidombar Kamaina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ame kuma nyini anga famo fe ani Mali kuma kelaw. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كما دمنا أم الله تعالى فو نكا ولنمندو ألم يا أم بن نكنا بركة ماينكا نكنا نورا لينكا إسلامي ككنة فسديا ككنة benga kene keleya ka kene ambe madame ni foli ani wale nyumandon anga parrain
n'o ye an ka ministre ye de l'État général Ismaël Wage. An ka foli n'an ka waleɲuman dɔn a b'an ka ministre min ni jamana ye diina ani batokɛyɔrɔw ani laadaw k'o bɛɛ lajɛlen kalifa ma n'o ye an ka ministre Dr Mohamed Kone. K'an ka foli kɛrɛnkɛrɛn lase an ka jɛ n'o ye Haut Conseil islamique ye a ɲɛmaaba n'o ye Cherif Ousmane Madani Haidara ye. An bɛ bɛɛ lajɛlen bɛ maa minnu ka sigi la yan nɔ n'o ye Bamakɔ tutigɛbaw ye, Bamakɔ dubaw n'o ye Ɲarew ni Ture ni Darabew ye, an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. An ka sigida n'o ye commune 5 ye, a mairie an b'a fo ni k'a waleɲuman dɔn. Au Conseil islamique membre bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Kɛrɛnkɛrɛnnen la an ka commission min ye nin baara in kɛ, a ka président n'o ye vice président ye Makiba ani commission minnu jɛra ka baara kɛ, a commission bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔw ani commission membre bɛɛ lajɛlen ani Haut Conseil islamique membre bɛɛ lajɛlen ani Mali silamɛw bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. An ka association islamique ni olu de kɛra nin sigi, olu kɛra nimayɔrɔ ye k'a daminɛ an ka alimami tɔnw na ka na se amifiw ma, ka na se ligue prédicateur ma, ka na se association islamique bɛɛ lajɛlen, sunna tɔnba ani groupement Mali silamɛ tɔn bɛɛ lajɛlen, u ɲɛmɔgɔ minnu bɛ ani tɔnden minnu bɛ yan, an ka foli bɛ se u bɛɛ lajɛlen ma k'u bisimila ka nin kɛnɛ in kan. An ka région bɛɛ lajɛlen ka représentant nana, a bɛɛ lajɛlen région Simato kɔfɛ, olu ka représentant minnu bɛ yan, an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye, an ka waleɲuman dɔn b'u ye. Nka an bɛ tɛ ka segin a kan, foli kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ an ka alimamiw ye. Silamɛw mana kafo yɔrɔ o yɔrɔ, u ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn alimamiw ye. Silamɛw jɛnna n'a ye, olu de ka an ka seli kɛ n'an ye, u jɛnna n'a ye, olu de ka an ka furu siri an ye, u jɛnna n'a ye k'a fɔ olu de ka duwawu k'an ye. Maa minnu mana ban cɛ la, u jɛnna n'a ye, olu de ka seli a kan, olu ka ɲɛmɔgɔw bɛ yan nɔ, an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ n'u k'u waleɲuman dɔnya an ka nin kɛnɛ in kan. N badenw, an bɛ nisɔndiya kɛnɛ kan. Kɛnɛ in Alahu Taala ka jɛn kɔfɛ, a ka dɛmɛ kɔfɛ, an ka jamana ɲɛmɔgɔw olu de jɛnna n'a ye ni ka tila k'an dɛmɛ nin baara in ka se ka kɛ. Olu ɲɛmaaba n'o y'an ka président ye, an ka général Hashim Goyita, an b'a fɔ ni k'a wale k'ale wale ɲuman. A ka gouvernement k'a daminɛ premier ministre la ani ministre bɛɛ lajɛlen, k'u bɛɛ lajɛlen fo, u ye soutien min d'an ma an ka nin baara in na, ni k'u fo k'u waleɲuman dɔn, k'u ni ce u yɛrɛ baara la, Ala k'a n'u sara hɛrɛ la. An badenw, an bɛ jama bɛɛ lajɛlen dɔnniya k'a fɔ nin Haut Conseil islamique u ye baara in u y'a sɛmɛ équipe dɔ de la. Équipe in n'o bɛ organisation kɛ, Ala y'a latigɛ ne ka se ka kɛ a ɲɛmɔgɔ ye, nka a baaraw dira maa wɛrɛw de ma. Ne yɛrɛ tun bɛ taamayɔrɔ la, n sera n sura de. Baara in bɛɛ lajɛlen an jɛɲɔgɔnw sera ka nin baara in kɛ ni cɛsiri ye, ni ɲɔgɔn minɛ ye, ni kelenya ye, ni Mali ka diinɛ hami ye ani Mali jamana ka hami ye, min sera k'u se nin kɛnɛba in kan ni nin baara nɔrɔlen min n'an sigilen b'o kan. An b'u bɛɛ lajɛlen fɔ k'u waleɲuman dɔn u ka baara la. Baara in an ye laɲini kɛ silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan. An b'a dɔn maa min, jamana min
ni couche mi ye 98% ye n'o ye silamɛw ye n'olu ka bɛn kɛra o kɔrɔ ye Mali bɛɛ lajɛlen bɛn kɛra kan mais diinɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnna n'an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o ye Mali bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ lajɛlen bɛ diinɛ na donc o diinɛmɔgɔw ka bɛn kɛrɛnkɛrɛnna silamɛw ka bɛn Mali ka bɛn ni sinsin ni a n'an duloma o y'o de ye o de ye Mali Haut Conseil islamique y'a laɲini anw ka se k'o duloma in k'o turu walasa Mali ka bɛn ka se ka kɛ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ u ye nin baara min kɛ Ala k'a n'u sabati komi kuma limitelen don an tɛ fɛ ka tɛmɛ an ka waati kan Alahu Taala a y'a laɲini a ka kitabuba in kɔnɔ k'a fɔ silamɛw bɛɛ lajɛlen ka bɛn juruba kelen na o juruba kelen in a y'o de bila silamɛ baara bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ parce que fɛn si an tɛ se ka fɛnba si kɛ diɲɛ na an tɛ se ka fɛn ɲuman si kɛ diɲɛ na n'an ma ɲɔgɔn minɛ de o de la a y'a dafa ni balibaliya ye ko an kana fara an kana ɲɔgɔn kɛlɛ an kana ɲɔgɔn juguya o bɛ se ka kɛ sababu ye ka échec nati an ka yarabi Ala k'an kisi o ma donc o bɛn o sinsinlen de maliyɛnw an b'a ɲini Ala k'a kɛ Mali sinsinna ye donc kuma laban na o yamaruya kosɔn an bɛ a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a laɲini Mali silamɛw fɛ an ka ɲini an k'an cɛsiri page min n'a y'a sɔrɔ o tun daminɛna Mali la Mali ka taabolo tɛ Mali ka baara tɛ ka kɔrɔ mais setanɛ nana ka jan turu mais Alahu Taala bɛ kɛ sababu ye k'o jan k'o échouer maliyɛnw ɲɔgɔn kɛlɛ ɲɔgɔn juguya ɲɔgɔn sen minɛ n'Alahu Taala sɔrɔ nin y'o page tourné Mali la n'Alahu Taala fɔ abada n'o page tourné na page min daminɛna o fɔlɔ ɲɔgɔn kanu o page dayɛlɛla n'Ala sɔnna Mali la yafa ɲɔgɔn ma o page dayɛlɛla Mali la n'Alahu Taala sɔnna ɲɔgɔn bilasira ɲɔgɔn minɛ o page dayɛlɛla Mali la n'Alahu Taala sɔnna construction ka jamana jɔ ni jamana ye ka ɲɔgɔn minɛ kan kelen kan n'Ala sɔnna o page dayɛlɛla Mali la n'Alahu Taala sɔnna drapeau ba kelen min bɛ an dulon ɲɔgɔn na ni k'an kɛ kelen ye k'an kɛ fa kelen ye k'an kɛ ba kelen ye o page dayɛlɛla Mali la Alahu Taala sɔnna o kɔfɛ an t'a fɛ ka bɔ kɛnɛ in kan fo an k'a dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn kɛra sababu ye ni ka fara ɲɔgɔn kan n'an ka jamana in na Haut Conseil lahiru t'a yɛrɛ ye k'a yɛrɛ wajibiya nin ye ka maliyɛnw ladɔnniya de ye k'a fɔ nin baara in daminɛna baaraba de bɛ nɔ kɔfɛ fɛn o fɛn ye ka yafa ɲɔgɔn ma ani ka ɲɔgɔn minɛ sababu min nana ni ka tiɲɛni don an ka jamana kɔnɔ Haut Conseil islamique bɛna baara kɛ k'o sababu bɛɛ lajɛlen ban ani ɲɔgɔn cɛ ni Alahu Taala sɔnna Ala ka Mali taa ɲɛ Ala ka silamɛya bonya Ala ka silamɛya kɔrɔta ya Rabbi Ala ka silamɛya kɔrɔta Ala ka diinɛ Ala k'a taa ɲɛfɛ an ka jamana Ala k'a basigi Ala k'a kisi Ala k'a tanga Ala k'a kisi fitina ma wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. شكرا عندما تلتئم الأفئدة وتتوحد الكلمات وتبتهج النيات تشتمل القلوب على مائدة الأخوة والوطنية لتبرز للعالم أن التوحد نواة النجاح وأن الفرقة بذرة الشقاق فأهلا وسهلا بالأخ الحسين جكتي يتلو علينا البيان لهذا الملتقى أما المو أمنا حسين جكتي ولي حكومة الإسلامية تغلى déclaration en arabe alebna au version fulfulu kala aka bismillah الحسين جكتي
بسم الله الرحمن الرحيم. التجمع الوطني من أجل وحدة المسلمين في مالي تحت شعار معا لمواجهة التحديات. بيان القادة الإسلامية في مالي. الدباجة. الحمد لله الذي أمر بالوحدة والائتلاف ونهى عن الفرقة والاختلاف، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن وحدة الصف من مصادر قوة الإسلام والمسلمين، لذا أمر الله تبارك وتعالى بها في آيات كثيرة، وحث عليها النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم في أحاديث متواترة. والفرقة والتنازع من أسباب الخذلان والشماتة، لذا نهى الله سبحانه وتعالى عنها وذم أهلها ونهى عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال سبحانه وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا، ولا يبع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. التقوى ها هنا، ويشير إلى صدره صلى الله عليه وسلم 3 مرات: بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم، كل المسلم على المسلم حرام، دمه وماله وعرضه متفق عليه. في ختام هذه الإجراءات الطيبة والمساء الحميدة، يصدر المجلس الأعلى الإسلامي في مالي البيان التالي: المحور الأول: وحدة المسلمين. المبدأ التوجيهي: وحدة المسلمين واجب شرعي وضرورة اجتماعية للتعايش السلمي ومواجهة التحديات. وتحته البنود التالية: رقم 1: التعدد الفكري والمذهبي واختلاف المفاهيم وتنوع الاتجاهات في الإسلام أمر واقع شرعاً وعرفاً، يجب الإقرار به وتقبله والتكيف معه بلزوم أدب الخلاف. 2: يمنع توظيف التعدد الفكري والمذهبي واختلاف المفاهيم وتنوع الاتجاهات كوسيلة لنصب العداوة والبغضاء بين المسلمين في مالي أو ذريعة للفرقة والتشرذم. 3: يمنع الغلو في الجزئيات التي تطغى على الكليات، وكذا الاشتغال بالمسائل الاجتهادية واتخاذها محوراً للوحدة أو الفرقة. 4: يجب على كل مسلم خاصة القيادات الإسلامية التسامح والتصالح فيما بينهم والصفح أما سلف، لخلق جو للتعايش السلمي الوطني الذي يعيش في ظله كل الطوائف الإسلامية المعتمدة لدى المؤسسات الإسلامية، مع سيادة روح الاحترام والسلام والمحبة المتبادلة. 5: يمنع تتبع الزلات والتشفي وتصفية الحسابات باسم الدين، وكذا تضخيم النزاعات ونقلها إلى العامة عبر وسائل التواصل الاجتماعي بلا حكمة، مما يؤدي إلى هدم الثقة بالقيادات وإسقاط الرموز وطمس هيبة المؤسسات الدينية الإسلامية. 6: يجب على كل مسلم وكل مواطن حماية المقدسات والثوابت الإسلامية، ويمنع منعا باتا المساس بها أو النيل منها
بأي حال من الأحوال. 7 يمنع كل التصرفات وكل التصريحات وكل المنشورات التي تطعن في المقدسات والثوابت الإسلامية وتوقد نار الفتنة بين الطوائف الإسلامية المعتبرة في الدولة. المحور الثاني الدعوة والخطاب الديني. المبدأ التوجيهي: الدعوة إلى الله وظيفة أنبياء الله ورسله عليهم السلام، والعلماء ورثتهم فيها، يجب القيام بها في إطاره الشرعي الموروث عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لمصلحة الدين والدولة، وتحته البنود التالية: 1 نحث جميع الدعاة إلى الله سبحانه وتعالى، الأئمة والوعاظ والمرشدون، خاصة الجيل الصاعد، على التأصيل والتحصيل والتعليم والتحرير، لا الجدل والطعن والإثارة. 2 لكل داعية إلى الله سبحانه وتعالى حرية التعبير في الدعوة إلى الله تبارك وتعالى وفق ما في الكتاب والسنة، مع الالتزام بالحكمة والموعظة الحسنة والمجادلة بالتي هي أحسن، مع احترام المشاعر واعتبار وحدة المسلمين من الأولويات الإسلامية والوطنية. 3 الوسطية من خصائص الدين الإسلامي، يجب الالتزام به والبعد عن الغلو والتطرف وجميع الأفكار الإرهابية. 4 يمنع التطاول على شعائر الإسلام وثوابته، ابتداء من الذات الإلهية المقدسة والملائكة والرسل والأنبياء والكتب المنزلة وأهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم وأزواجه وأصحابه رضوان الله تبارك وتعالى عليهم، والأولياء والصالحين وأركان الإسلام والإيمان. 5 يمنع العنف والشتائم والتصريح بالأسماء والأوصاف اللازمة في أوساط الوعظ عبر جميع الوسائل بما فيه وسائل التواصل الاجتماعي، ويمنع كذلك التنابز بالألقاب وتنزيل أحكام الشرع وأوصافها في غير منازلها مثل التكفير والتبديع والتفسيق. 6 يمنع تزوير وتلفيق الصوتيات والصور والفيديوهات والقص واللصق بها لإثارة الفتنة بين الواعظين والدعاة أو للاستهزاء بالدين ورجاله. المحور الثالث إدارة المساجد. المبدأ التوجيهي: المساجد بيوت الله على الأرض لعبادته تبارك وتعالى وللتأليف بين القلوب حول إدارة المساجد وترشيد الخطاب الديني المنعقد في باماكو يونيو 2022. المحور الرابع أحكام عامة. 1 يلتزم المجلس الأعلى الإسلامي في مالي رئيسا وأعضاء وجميع القادة الإسلامية في مالي بتطبيق مبادئ وأحكام هذا البيان لتعزيز وحدة المسلمين وتطهير الساحة الدينية وتحسين العمل الدعوي وللحفاظ على الأمن الوطني ومصلحة المواطنين. 2 تفسير أي خرق محتمل لهذه المبادئ والأحكام يعود إلى المجلس الأعلى الإسلامي وفق نظامه الأساسي ولوائحه الداخلية وتحت إشراف لجنة متخصصة. 3 عند خرق هذه المبادئ والأحكام يصدر المجلس الأعلى الإسلامي في مالي العقوبات المناسبة بالتنسيق مع السلطات المختصة. 4 تدعى السلطات الإدارية والقضائية إلى التنسيق مع المجلس الأعلى الإسلامي في مالي لتطبيق هذا البيان ووضع آلياته العملية وحل النزاعات المتعلقة بالدعاة والأئمة والمرشدين والقادة الإسلامية والمساجد قبل اتخاذ أي قرار. هذا وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا شكرا شكرا.
lecture de la déclaration en français. Salam Traoré. Assaïd Salam Traoré, yatafaddal. Amalmao, min kala l'arabukana, ambi amalmake Salam Traoré wole, alebna sagi déclaration en français. Salam Traoré. Folini walemando obe anga mabaw mayano krengranya anga ministry d'état mi beno ni anyesine no chebo ni kanfema kambe ma jamana kono général de corps d'armée général de corps Ismaël Wage folibe aye ani anga ministry mi fana anyesine no dina koni patokoma docteur Mahamadou Markone folibe aye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La déclaration de la communauté musulmane. Préambule. Louange à Allah qui a ordonné l'unité et la cohésion et a interdit la division et la discorde. Que la paix et les salutations d'Allah soient sur le messager de la miséricorde pour l'humanité, Mohammed, fils de Abdullah, ainsi que sur sa famille et l'ensemble de ses compagnons. L'unité de la communauté musulmane demeure l'un des piliers de la force de l'islam et des musulmans. C'est pourquoi Allah, exalté soit-il, l'a prescrite dans de nombreux versets du Saint-Coran. De même, le prophète, paix et salut sur lui, l'a fortement recommandé dans de multiples hadiths. À l'inverse, la dissension interne constitue un facteur d'affaiblissement et d'échec pour la communauté musulmane et suscite la satisfaction de ses adversaires. Allah le Tout-Puissant l'a interdite, a désavoué ceux qui s'y adonnent et le prophète l'a proscrite. Allah exalté soit-il dit: cramponnez-vous tous ensemble au câble d'Allah et ne soyez pas divisés. Famille d'Imran, verset 103. Et le prophète, paix et salut sur lui, a dit: ne vous enviez pas, ne vous complotez pas, ne vous détestez pas, ne vous tournez pas les dos les uns aux autres, et qu'aucun de vous ne s'immisce dans la vente d'un autre. Soyez plutôt des serviteurs d'Allah, frères entre vous. Le musulman est le frère du musulman. Il ne l'opprime pas, il ne l'abandonne pas, il ne le méprise pas. Combien il est mauvais à une personne de mépriser son frère musulman. Tout le musulman est sacré pour un autre. Son sang, ses biens et son honneur. Fin de citation. Depuis les premiers siècles de l'Hégire, les musulmans du Mali ont vécu dans un climat d'unité de la nation, malgré la diversité des croyances, des sensibilités religieuses et des écoles de pensée, pour la simple raison que l'islam est une religion de paix et de sécurité. Cette caractéristique de l'islam est éloquemment énoncée par le prophète, béni soit-il, de la manière suivante: le musulman est celui dont les autres musulmans sont à l'abri de sa langue et de sa main. Fin de citation. Cependant, il a été constaté avec regret ces dernières années que cette diversité a parfois été et élargir les fractures entre musulmans, tant au niveau des leaders que de la base, des prédicateurs que des fidèles.
Cette situation résulte notamment d'un éloignement de la voie authentique de la prédication malgré la multiplication des invectives ou marquée par la multiplication des invectives, des insultes, des attaques aux principes fondamentaux et aux symboles sacrés de l'islam, à l'honneur des personnes et la montée des tensions dans les mosquées et les structures de gouvernance de la communauté musulmane. Cette situation a fragilisé la communauté musulmane au sein de l'État, tout en favorisant les attaques injustifiées contre l'islam avec audace et imprudence, au point de menacer le prestige de l'islam et de ses institutions. Conformément aux enseignements du Saint-Coran et de la Sunna, notamment la parole d'Allah, les croyants ne sont que des frères. Rétablissez la concorde entre vos frères et craignez Allah afin qu'on vous fasse miséricorde. Et la parole du messager d'Allah, paix et salut sur lui, ne voulez pas que je vous indique quelque chose de meilleur que le jeûne, la prière et l'aumône. Si bien sûr, répondirent-ils, il dit alors le rapprochement entre ceux qui sont en conflit et la prévention de la discorde entre eux. Considérant que le Haut Conseil islamique du Mali est l'interface entre la communauté musulmane et les autorités du Mali, et que l'un de ses objectifs principaux est de renforcer l'unité des musulmans, la cohésion nationale, la tolérance intra- et interreligieuse, afin de préserver la vigueur de l'islam ainsi que la stabilité et la sécurité de l'État. Considérant qu'il lui revient de prendre toutes mesures appropriées pour maîtriser la situation, prévenir les divisions et coordonner les actions visant à établir l'unité des musulmans dans le respect de la sécurité nationale et de la protection des valeurs et symboles sacrés de l'islam. Au regard de ce qui précède, le Haut Conseil islamique a lancé un projet d'envergure nationale en faveur de l'unité des musulmans et a multiplié à cet effet des initiatives, rencontres entre leaders religieux de différentes tendances, visites de courtoisie aux personnalités de la communauté musulmane, appel à la solidarité et à la concorde, un point de presse tenu le 3 mars 2026 à Bamako et l'organisation du présent Rassemblement national visant à corroborer et à symboliser l'unité des musulmans face aux défis actuels. À l'issue de ces démarches, le Haut Conseil islamique adopte et publie la présente déclaration. Axe premier de l'unité des musulmans. Principe directeur, l'unité des musulmans est une obligation religieuse, une nécessité sociale pour la coexistence pacifique et une réponse adéquate aux défis. Ce principe énonce les dispositions ci-après. 1. La diversité doctrinale, intellectuelle et méthodologique au sein de l'islam est une réalité reconnue tant par l'islam que par les usages. Elle s'exerce dans le cadre du respect de l'éthique et de la divergence. 2. Il est interdit d'utiliser cette diversité comme moyen d'alimenter l'hostilité, la haine entre musulmans ou de justifier la division et la fragmentation. 3. Il est interdit d'accorder une importance excessive aux questions secondaires au détriment des principes fondamentaux ou de faire des questions d'interprétation juridique les critères d'unité ou de division. 4. Tous les musulmans, et particulièrement les leaders religieux, sont appelés à la réconciliation, au pardon et à la tolérance afin de favoriser une coexistence harmonieuse entre toutes les sensibilités islamiques reconnues par le Haut Conseil islamique du Mali à la lumière du Saint-Coran et de la tradition du prophète, béni soit-il.
Il est interdit de rechercher les erreurs d'autrui, de régler les comptes personnels sous couvert de la religion ou de diffuser des propos de haine sur les réseaux sociaux d'une manière qui affaiblit la confiance envers les leaders religieux et les institutions de la communauté musulmane du Mali. 6. Tout musulman et tout citoyen a le devoir de protéger les symboles sacrés de l'islam. 7. Toute déclaration, publication ou comportement portant atteinte à ces symboles ou attisant les tensions entre les tendances reconnues de la communauté musulmane du Mali est formellement interdite. Axe 2 de la prédication. Principe directeur, la prédication est la mission dévolue aux prophètes et messagers d'Allah, paix et salut sur eux. Les érudits en sont les garants et doivent l'exercer dans le cadre légitime héritier du prophète béni soit-il pour l'intérêt de la religion et de l'État. Il fixe les dispositions ci-après. Le Haut Conseil islamique du Mali appelle tous les prédicateurs, imams, prêcheurs, acteurs, guides et leaders religieux, particulièrement ceux de la nouvelle génération, à privilégier la formation, l'apprentissage, la recherche, le développement intellectuel plutôt que la polémique et les attaques personnelles. 2. Chaque prédicateur dispose de la liberté d'expression dans le respect du Saint-Coran et de la Sunna, en conformité avec les principes de la sagesse, de la bonne exhortation, du dialogue constructif et de l'unité des musulmans. 3. La modération ou le principe du juste milieu constitue l'une des caractéristiques essentielles de l'islam. Toute forme d'extrémisme, de radicalisme ou d'idéologie terroriste doit être rejetée. 4. Toute atteinte aux symboles sacrés et aux principes fondamentaux de l'islam est interdite, notamment celle à l'égard d'Allah, des anges, des prophètes, des livres révélés, de la famille du prophète, de ses épouses, de ses compagnons, des saints et des pieux serviteurs, ainsi que des piliers de l'islam et de la foi. 5. Il est interdit d'adresser des insultes ou des attaques directement ou indirectement envers des personnalités identifiées, nommément ou par allusion, d'usurper des titres religieux ainsi que de qualifier un autre musulman sans fondement textuel de mécréant, kafr, de pervers, fasiq, ou d'innovateur, mubda'. Ces actes sont interdits, qu'ils soient faits au cours des prêches ou sur les réseaux sociaux. 6. Il est interdit de falsifier ou de manipuler des enregistrements audio, des images ou des vidéos dans le but de provoquer la discorde ou de se moquer de l'islam et de ses représentants. Axe 3 de la gestion des mosquées. Principe directeur, les mosquées sont les maisons d'Allah sur terre, destinées à son adoration, au rapprochement des cœurs et à la réalisation de l'unité, non à la discorde ni à la division. Ce principe renvoie aux dispositions relatives aux mosquées dans les conclusions de l'atelier national du Haut Conseil islamique du Mali sur la gestion des mosquées et la moralisation des prêches tenu à Bamako en juin 2022. Axe 4. Dispositions générales. 1. Le Haut Conseil islamique du Mali, à travers son président, ses membres et l'ensemble des leaders religieux musulmans, s'engagent à mettre en œuvre les principes et dispositions de cette déclaration
afin de renforcer l'unité des musulmans, assainir l'espace religieux, améliorer l'action de prédication et préserver la sécurité nationale. 2. L'interprétation des éventuelles violations de ces principes et dispositions relève du Haut Conseil islamique conformément à ses statuts et à son règlement intérieur et sous la supervision d'une commission ad hoc. 3. En cas de violation de ces principes et dispositions, des sanctions sont prononcées par le Haut Conseil islamique du Mali. 4. Les autorités administratives et judiciaires sont invitées à coordonner leurs actions avec le Haut Conseil islamique du Mali pour l'application de cette déclaration, l'élaboration des modalités pratiques de son application, le règlement des différends relatifs aux prédicateurs, imams, acteurs, guides et leaders religieux et aux mosquées. Qu'Allah accorde ses bénédictions, sa paix à notre prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam le 20 juin 2026. Merci. Shukran. Merci Salam Traoré. Lecture de la déclaration en Bambara. Dr Ousmane Saleh Traoré. Ambalma fait une déclaration min kala sisan l'arabukan chenyina ani nazarakan tuwabukana amena atodungana mesisa Dr Ousmane Saleh Traoré alibna wala siama bamanangana falyatafaddal mashkura. Jamanadenw ka laara kɛ jali tɔnba mun da kun ye silamɛw ka kɛlɛ Mali kɔnɔ nin ye diinɛ ɲɛmaaw ka dantigɛlikan ye kuma ɲɛbila la ko tanu bɛ Alahu Taala ye mun ye yamaruyali kɛ ni kɛlɛya ye ani ɲɔgɔn minɛ ka bali kɛ ka bɔ farafarali ani fɔnkɔɲɔgɔnya ma kisi ani nɛɛma o bɛ Ala ka ciden mun ci la k'a ka hinɛ hadamadenw ni hadamadenya bɛɛ ma n'o ye Alakira Muhamadu ye sallallahu alaihi wa sallam. Nin tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen alisamɛw ka kelenya o y'o ka fanga sɔrɔli sira dɔ ye o de ka bɔ Ala ye yamaru kɛ ni a ye wa Ala ka ciden ye yamaru kɛ ni a ye wa silamɛw ka farafarali o y'o ka lafu sababu ye o y'o ka dɛsɛ sɔrɔli sababu dɔ ye o de kama Ala ye bali kɛ ka bɔ a ma Ala ka ciden ye bali kɛ ka bɔ a ma Alahu Taala ko k'an ka ɲɔgɔn minɛ ni Ala ka juruba kelen ye ko an kana fara fara wa Ala ka ciden fana ko kisi ani nɛɛma bɛ a ye k'an kana ɲɔgɔn juguya an kana ɲɔgɔn hasiriya an kana fɛɛrɛ jugu tigɛ ɲɔgɔn kama ko an ka kɛ Ala ka jɔn ye minnu bɛɛ balimamaw ye ko silamɛ balimaya a silamɛ ɲɔgɔn ye a t'a tɔɲɔ a t'a labila a t'a dɔgɔya ko Ala ye siranya bɛ dusukun de kɔnɔna la Ala de b'o o kɔnɔ k'o dɔn ko a wasalen don silamɛ ye juruminba la i k'i silamɛ ɲɔgɔn dɔgɔya k'a jasi ko silamɛ balimadenya a silamɛ ɲɔgɔn ye wa a joli haramuyalen don a kan a danbe haramuyalen don a kan a ka nafolo fana haramuyalen don a kan o la ko n'i ye Maliba kɔnɔna lajɛ yan kabini silamɛya nana Alakira ma waati min na sallallahu alaihi wa sallam a san 100 fɔlɔ ka donna Mali kɔnɔ yan silamɛw balola ɲɔgɔn kan bɛn kɔnɔ o balola ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn minɛ la o balola ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn kanu na k'a sɔrɔ ka taabolow tɛ kelen ye o ka faamuyaw tɛ kelen ye ka d'a kan silamɛya jɔlen don fɛn mun kan o ye basigi ye ani kanda o talen don Alakira ka kumakan na sallallahu alaihi wa sallam ko silamɛ ɲuman ye mɔgɔ ye mɔgɔ mun
ne samo kesila abulu toroma ka kesi annengunto toroma o kuma ko na rambadu ko jate mina o kala malina no wakati labaina ka fo chetana be gado samo ni onte ka fo ngonyo ko ulana ka jongo sama ulana ka punyo kan buru da ulana mo men ka ka to obe ka to sama bunya be ni ka bo aka mo kala so be ka to sama jugu obe ni ko so sama obulo kadani mbeka o conseil islamique joro mo be ala jamana en kono ka fo jamana famo olu de ka jaku sikilendo ka ke o kuma dai ka ke sama fana kuma dai ka ke jamana don kuma dai wala sa jamana ka basigi jamana don wa nyongo mene wani aka lanya badoy o lanya wali kama ani nga baraka ni ala taala ka kuma ka huni ani nga baraka ni ala ka kuma ka huni sallallahu alaihi wasallam o conseil barabas ki senga o baraba ni dumai ko fendo jengana nga amabon folo ka nga ambolo o fen kolo ka la clean o fen ni dumai mali sama o ka keliya amna tun jegalendo o amna la clean ka jo wala sa jamana ka basi o wuli ka do chama ka o kuma ko nala o wuli ka do chara en fait ni o wuli ka do kene kan bi nala taala ka je ko dina nyamo ko be nyon soreya o de kama ni kene hinga dan digali ka be ka ngesi islamo bema mali kono ya dan digali ka be ka ngesi jang mawma mali kofe fambe la jerina dina nyamo ko be tokola o dan kel kan dumai abunda folo samo ka keliya o bundai o sinsire no sinsimbere mun ka o de ka fo samo ka keliya o jagwari dina kono wa halamarina fanana fen karabalendo wajibi do kanga ke wala sa balo ñokon kan o ñu manga sigal soro ka sigi ñokon ngal la fela ka balo ñokon ngal la fela ani nga ñokon deme ka gele yo kumbe o sigi asabati ko amuna ni mufle ni no de bondai sigi nay sharia den do be akono nana o sharia den foroye dumay haklan foli ñokon ko tabulo foli ñokon ko famio foli ñoko ko sami adina kono o e fe mu sabati lendo sharia ba sabati wa adama dia fa be asabati fe mu la ko do eno o ba sabati o kama abi wajibi asame be fa naka iga jene oye ko ku ka mina ko nyumana ne fo nyonga la da wala barali ni afian folay aflana abalendo same beka muy fongo yawe muy tablo ka fongo yawe muy hakla fongo yawe muy kunkle na foni no konko kota koke tasma mu nabe ka jugu ya mene same oni yokonche abalendo kota koka bere meka konia bere samoni on ta malikono wa balendo kata ka ke lamu me fomu faraninke me bembere fin fara samoni nyonje o balendo shareden flana abalendo ka dansa ko ke bolo farawla mu me ka sobe ka to bakulu babu me onje olu be kari o tukuya kina balendo ki yeda shukula ne fawye famne jija kituwi fa bata ka so we ka to ame fara abo nyokona ka so bulo farado jija yorobe akona la sharia de nanna abi wajibiya same kilingden beka keren ya buloma dina nyamaw
an bɛ ka yafa ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn makoto ka ɲɔgɔn minɛ k'a kɛ kelen ye fɛn mun tɛmɛna an k'o kɛ ji bɔnni ye an bɛ ka yafa ɲɔgɔn ma ka ɲɛnamaya kura daminɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ o ɲɛnamaya kura in an bɛ balo a kɔnɔ ni ɲɔgɔn kun balo ye lafiya la ni ɲɔgɔn minɛ balo ye lafiya la ɲɔgɔn kanu ani ɲɔgɔn bonya o bɛ sɔrɔ mun kɔnɔna la silamɛ taabolo bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ taabolo mun bɛ yen ni a sabatilen don diinɛmɔgɔw bolo sariyaden duurunan a balilen don balikojuguya la ka maaw sɔgɔbɛ k'o tɛrɛntɛnnenw ko olu ta k'u ka filiw bɛlɛn o nɔfɛ walasa k'i yɛrɛ mɔnɛ bɔ o la ni o fɔli ye walasa k'i ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ko olu bange kɛnɛ kan ni diinɛ tɔgɔ ye fɔnkɔɲɔgɔnya minnu bɛ yen n'a bɛ se ka fɔ k'a ban maaw ni ɲɔgɔn cɛ a balilen don k'olu bonya fo k'a taga taa ne réseau sanfɛ ka a kumaw fɔ ka ɲɔgɔn keru ni a ye ka ɲɔgɔn buruja ni a ye k'a sɔrɔ kodɔn tɛ a la mun bɛ kɛ sababu ye k'a to danaya kogow bɛ bin a bɛ kɛ sababu ye k'a to maaw ni maabaw ye diinɛ ka fɛn baw diinɛ ka fɛn latangadenw bonya mun bɛ o kan o bonya bɛ lanɔgɔ sariyaden 6nan a bɛ wajibiya silamɛden kelen-kelen bɛɛ kan Mali kɔnɔ yan wa a bɛ wajibiya fana maliden kelen-kelen bɛɛ kan fɛn mun ye silamɛya ka fɛn baw ye fɛn mun ye silamɛya ka fɛn ba sabatilenw ye ni fɛn sanumaw don diinɛ kɔnɔ bɛɛ ka olu bonya wa a balilen don dan kana kari silamɛya ka fɛn basi la a balilen don dan kana kari silamɛya ka fɛn sabatilen si la a mana kɛ ni sira o sira ye sariyaden 6nan o 7nan kumakan mun bɛ yen kɛwale mun bɛ yen jɛnsɛnifɛn mun bɛ yen n'a bɛ kɛ sababu ye k'a to danbe kari silamɛya ka fɛn baw la danbe kari silamɛya ka fɛn sabatilenw la n'o bɛ kɛ sababu ye k'a to fitinɛ tasuma o mɛnɛ diinɛ taabolo ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ balilen don lahalaya bɛɛ la n'o tɛmɛna ka bɔ yen bonda filanan o bonda filanan bɛ jumɛn de kan ka weleli kɛ ka taa Ala ma ani diinɛ lase kuma kan o bonda in jɔlen don sinsin bere mun kan o de ye k'a fɔ ka maaw wele ka taa Ala ma nabiɲɔgɔnw ka baara don ani cidenw kisi ni nɛɛma bɛ o bɛɛ kan wa o baara in dɔnnikɛlaw de ye a tiɲɛtabagaw ye o kɔfɛ a bɛ wajibiya dɔnnikɛlaw kan o ye fɛn mun tiɲɛta nabiɲɔgɔnw bolo o k'a labaara i n'a fɔ nabiɲɔgɔnw y'a baara cogoya mun na n'o bɛ kɛ sababu ye k'a to diinɛ ka ɲɛtaga bɛ sabati wa faso yɛrɛ fana bɛ basigi o bonda in na sariyaden damadɔ bɛ yen a fɔlɔ ye jumɛn ye an bɛ bɛn su kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma alimamiw diinɛlaselaw wajulikɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma tuguni sifin kunda denmisɛnw an bɛ o bɛɛ su ko ka dɔnniya ɲini ka fɛnw ta a sun kɔrɔ ka dɔnni ɲuman sɔrɔ k'a ta gafew kɔnɔ dɔnnikɛlaw nɛn kan o k'o yɛrɛ sogo la ni o ye kosɛbɛ yanni o kɛ kumakɛlaw ye o k'o yɔrɔ ma janya ka bɔ dara sɔsɔli ma ani ka dankari ɲɔgɔn na ani mɔgɔ dakɔrɔbɔli bɛɛ k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ o la sariyaden 2nan diinɛlasela o diinɛlasela jɛndilen don i ma i k'i fɛɛrɛ fɔ Ala ka diinɛ laseli la nka a ka bɛn Ala ka kɔrɔnaba kɔnɔ kuma ma n'o ye
kɔrɔnaba in ye ani ala ka ciden ka taabolo n'o ye sunna a ka bɛn o ma o laseli in kɔnɔna la i k'i jilaja ka kodɔn matarafa i ka kuma o la ka wajulu kɛ kɛcogo cɛ ɲina wa ka dara sɔsɔli kɛ fɛn na mun b'a la ni o de ka ɲi ni o bɛɛ ye nin bɛɛ kɔnɔna na ka maaw ka sɔmiw kɔrɔsi ani ka jate k'a fɔ ko silamɛw ka kɛnɛya o ye fɛnba ye diinɛ kɔnɔna la wa o ye fɛnba ye jamana yɛrɛ kɔnɔna la sariyaden sabanan camancɛ kankunya n'o de ye ka ko kɛ camancɛ ye k'a bɛrɛbɛn o ye an ka diinɛ in lasuru dɔ ye ko camancɛ diinɛ don o de kama a bɛ wajibiya bɛɛ ka o matarafa i ka kumaw la i ka fɔtaw la ka ko fɔ ka dan a dan na ka dan camancɛ la i kana dan sago bɛɛ k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ dantɛmɛ wadi ma bɛɛ k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ hakilinaw ma hakilina mun ye jatigɛ wari tigilamɔgɔw ka hakilina ye kana kɛ o jɛnsɛnbaga ye jamana kɔnɔ sariyaden naaninan a balilen don ka dansago kɛ ka kuncɛbaniya kɛ ka kunkɔrɔta kɛ kuma na silamɛya taamasiyɛnbaw kan silamɛya ka fɛn sabatilenw kan minnu bɛ daminɛ fɔlɔ ala yɛrɛ la ka ala nɛni ka fɛn fɔ ala ma mun n'a ka bonya ma ka o balilen don bi fo ka taa se don min ka di ala ye a balilen don ka fɛn fɔ ala ka mɛlɛkɛw ma a balilen don ka fɛn fɔ ala ka cidenw ma a balilen don ka fɛn fɔ ala ka nabiɲumanw ma a balilen don ka fɛn fɔ ala ka kitabu jigilaw ma a balilen don ka fɛn fɔ ala kɛra somɔgɔw ma sallallahu alaihi wasallam wa a balilen don ka fɛn fɔ kira yɛrɛ ma a balilen don ka fɛn fɔ ala kɛra furumusow ma ala ma jɛnɛw ma a balilen don ka fɛn fɔ kira ka sahabaw ma ala ma jɛnɛ o ma a balilen don ka fɛn fɔ ala ka maaɲuman ma walijuw a balilen don ka dankari silamɛya jɔsen dɔ la kelen na a balilen don ka dankari limaniya jɔsen dɔ la kelen na nin ye fɛn ye mun balilen don bɛɛ kan a sariyaden duurunan nin gɛlɛya kana gɛlɛya kumajugu fɔ nɛnni wajugu la o balilen don ka maaw ta o tɔgɔ ma k'o la buruja o balilen don ka maaw mankutu fɔlɔ mankutu mun b'a la n'a fɔra a bɛ dɔn ko karisa de ko don o balilen don wajulu kɛnɛw kan wajulikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ a mana kɛ sira o sira mun kan réseau sira fɛ a balilen don wajulikɛlaw kan a balilen don o cogo kelen fana na ka tɔgɔjugu fɔ ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn tɛru ni tɔgɔjugu ye ani ne mankutujugu ye o balilen don wa a balilen don fana sariya ka kitiw ani sariya ka mankutu k'olu fɔ yɔrɔ la yɔrɔ mun tɛ a fɔ yɔrɔ ye i n'a fɔ ka maa fɔ ko karisa ye kafiri ye wali karisa ye fasiku ye wali karisa ye bida mɔgɔ ye nin balilen don k'a sɔrɔ n'a ma kɛ a kɛyɔrɔ la sariyaden wɔɔrɔnan halisa laseli bonda la a balilen don ka maaw ka kumakanw ta k'o jaw ta k'o tigɛ tigɛ ka tugu ɲɔgɔn na copier coller kuma mun ma fɔ yɔrɔ mun na kuma mun ni maaw tɛ ɲɔgɔn ye sira la ka olu kumaw tugu ɲɔgɔn na ka kuma nin ta k'a bɔ yen ka yɔrɔ dɔ bɛlɛn k'o tigɛ ka fɛn dɔ tugu o la ka ja dɔ tugu o la walasa ka fitiyɛ wuli diinɛ lasiraw ni ɲɔgɔn cɛ wali ka yɛlɛbɔnna kɛ silamɛya la nin balilen don o conseil ka yamaruya la an bɛ taga bonda sabanan na o
bonda sabanan ye duman ye misiriw o ko la ɲɛnabɔli misiri ko ɲɛnabɔli bonda la an m'an sinsin fɛn mun kan o de ye k'a fɔ misiriw ye Ala Taala ka so de ye Ala kan ka bato so minnu kɔnɔna la walasa ka maaw dusukun dege ɲɔgɔn na ka maaw kɛ kelen ye a ma dabɔ fɔnkɔɲɔgɔnya yɔrɔ kama wa farafarali yɔrɔ tɛ o hukumu kɔnɔna la au conseil islamique mois de juin san 2022 a ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ ka région kɔnɔ mɔgɔw bɛɛ wele o kɔnɔna la a ye sɛbɛn dɔ dilan mun bɛ misiri kow ɲɛnabɔ o la an b'a ɲini o sɛbɛn mun dilanna k'o bila kabini 2002 baara ka kɛ ni o sɛbɛn kɔnɔ kuma ye nin ye misiriw ka koɲɛ bonda ye bonda naaninan ani a laban o ye sariyadenbaw ye ani fɛɛrɛw minnu tigɛra walasa sariya in bɛ se ka baara cogoya mun na o kɔnɔna la sariyaden fɔlɔ mun bɛ yen o conseil islamique Mali kɔnɔ yan ka daminɛ a présidentba la ani a tɔndenw a membres bɛɛ ani diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ Mali kɔnɔ o bɛ o kan di aw ma k'a fɔ fɛn min fɔra nin dantigɛlikɛ in kɔnɔna la k'o bɛna baara kɛ ni a ye o bɛna baara kɛ ni a ye k'a daminɛ présidentba la ka taa se biro mɔgɔ tɔw ma ani diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ taabolo bɛɛ an bɛɛ bɛ kɛnɛ in kan yan an b'an kan di k'a fɔ an bɛ baara kɛ ni nin kɔnɔ kuma ye ka baara kɛ ni a ye walasa ka jamana silamɛw ka kelenya sabati an bɛ baara kɛ ni a ye walasa diinɛ lase kɛnɛ o bɛ se ka saniya cogoya mun na an bɛ baara kɛ ni a ye ka jamana ka basigi sabati ani jamanadenw ka nafa k'o sabati nin ye a sariyaden fɔlɔ ye a filanan waleya fɛn fɛn mun bɛ yen n'o bɛ kɛ sababu ye k'a to nin dantigɛlikan mun fɔlen filɛ nin ye ka a kɔnɔ sariyaden dɔ tiɲɛ o ko bɛ segin ka taga au conseil de ma a b'a lajɛ diɲɛ ma jɔ na a ka sɛbɛnw cogoya fɛ ani a ka sariyadenw cogo fɛ wa jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ au conseil kɔnɔ mun ka baara bɛna kɛ o ye sariyaden sabanan ni laada minnu fɔlen filɛ nin ko bɛnkanw don ko dantigɛlikanw don ko sariyadenw don ne maa mun kɛra nin fɔkɔɲɔgɔnyabaga ye au conseil islamique o de yamaruyalen don i ni ɲangi mun ka kan ko o ɲangi da i kan a b'o kɛ ne jamana faamaw ka bolodi ɲɔgɔn ma n'o ka ɲɔgɔn dɛmɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma minisiriso mun bɛ yen n'o bɛ diinɛ ko kunna o mun bɛ an ni faamaw ni ɲɔgɔn cɛ o ka sira fɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen a sariyaden laban au conseil islamique a bɛ faamaw wele mun ye ko jɛnlatigɛbagaw ye a bɛ kɛ ka faamaw wele tuguni mun ye kiiritigɛlaw ye ko ni au conseil ka bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛn ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa dantigɛlikan minnu fɔlen filɛ nin ye a bɛ se ka waleya cogoya min na ani fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ a waleyali cogoya la ka bɛn jamana sariya ma ani a ɲini o fɛ tuguni fɔnkɔɲɔgɔnya fɛn fɛn mun bɛ yen n'a bɛ wajurukɛlaw kunkan alimamuw kunkan diinɛ ɲɛmɔgɔw kunkan misiriw kunkan yanni u ka sariya ta a ko la u ka segin au conseil ma fɔlɔ o ni au conseil k'a kuma fɔ nin de ye ɲinifɛn ye mun n'o bɛ ɲini jamana faamaw fɛ wa ni fɛn minnu fɔlen filɛ nin ye nin de ye bɛnkan ye mun bɛ a la ne dantigɛlikan nin ko k'a lase aw ma nin kɛnɛ in kan n'a bolonɔ bilala
Bidoina, juin kalo tile mugan san ba fila ani mugan ani wɔɔrɔ ka bɛn an ka samɛsan kalo fɔlɔ o tile duurunan ma n'o ye muharamu ye ala kɛra ka yira sɔn ba kelen ani san kɛmɛ naani ani bi naani ani seegin a bolonan bilala ka bɛn bidoni ma o conseil ɲɛmɔgɔba fɛ a Seyid Sherif Usman Madan Haidara o la kɔrɔ nin baara mun filɛ nin ye an bɛɛ ka baara kɛlen don mɛ Alahu Taala deli samiyɛ sankura daminɛ filɛ cogoya mun na ala k'a kɛ hɛrɛ sa ye jamana in ma samiyɛ sankura bɛnna nin baara daminɛ mun ma ala ka bɛn sabati jamana kɔnɔ ka basigi sabati ka hɛrɛ sabati nin de ye kuma ye mun b'a la ne o conseil a labɛn k'a dɔn da ko n k'a lase aw ma todunkan na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Monsieur le ministre d'État, général des corps d'armée, après l'intervention de Diagasama, j'ai envie de vous appeler, de vous nommer Cheikh Ismaël Ouagé, parce que vous venez d'une famille religieuse. Cette cérémonie tend vers la dernière partie. Après la lecture des différentes déclarations dans les différentes langues, nous allons inviter les différentes fêtières religieuses, les leaders religieux et les différents chefs des différents courants pour leurs mots d'impression concernant la présente déclaration. Et pour cela, nous allons commencer par l'AMIPI, suivi de l'imama, ensuite le groupement des leaders religieux, spirituels et religieux du Mali, suivi par la communauté sunnite, la communauté chiite, la représentante de l'INAFEM, un tapis tient à la variété de ses couleurs. Si vous n'avez que du blanc, ce n'est pas un tapis, c'est un linceul. Salam alaikum wa rahmatullah. Nous invitons maintenant le président de l'AMIPI pour ses mots d'impression. Bismillah, walhamdulillah. والصلاة والسلام على رسول الله أمة محمد صلى الله عليه وسلم اذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها أنبدوا kuma chama mara temble milun ka nga fo bunya kana bismillah kan ni kenai kuna wolo kenado ngorota kenado jamana korota kenado ala ka koyi ka jamana koloshi ka jamana tanga amisra minya ala ka ankishama ala ka ankishi ka angisha bela jelem anga jamana bi wuli ka jomina jamana kanali kaso minum blal mo barala ambufu ka barka dawye jamana nyem ko bi chasre minuna nimbajira ko usebedo jamana nga kelenyala général bien obo sabati ministre bien oyo sabati
nunu minnu filɛ nin ye n'o kɛra an ka ala tanu ka barika da ye ka barika da ala ye hali bi ka ala fo ala min ye ka an kɛ kelen ye nin kɛnɛ in kan nka min bɛ fɔ a la ka fara a kan o ye an k'a fɔ ɲɔgɔn ye an ye ka ɲɔgɔn wajibi an mana lahidu min di ɲɔgɔn ma yan an kana tiɲɛ lahidu min n'an y'a ta ɲɔgɔn ye ala tanu hali bi ka barika da ala ye jɛ a ka fɔlɔ hɛrɛ kan ala k'a wuli hɛrɛ kan wassalamu alaikum. Shukran Mali Rais. Alhamdulillah kan nabaga bɛɛ fo ko bɛɛ ni ce i ka wuli ka jɔ la ka bɛn bi ɲɔgɔnna donya ma silamɛw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ni y'an bɛɛ hamina ye mali diinɛ bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn faamu an ka se ka hami kelen bila an dusukun na o de ye silamɛya ka ɲɛtaga ye ani mali ka ɲɛtaga ye inshallah bi kɛnɛ in an nisɔndiyalen kojugu ka da minisiri fila olu ka yeli kan an ka kɛnɛ kan minnu y'a wajibiya u yɛrɛ bakun kan ka da kan nin kɛnɛ in olu fila de ka kɛnɛ don n'o ye an ka minisiri ye min ɲɛsinnen don diinɛ ko ni bato ko bɛɛ lajɛlen ma Dr Mahamadu Umar Kone k'a k'i bisimila kɛnɛ bonya bɛ maa min fana bolo o y'an ka minisiri d'État ye général d'armée Ismaël Ouage kɛnɛ bonya b'ale bolo inshallah ko k'u bisimila haut conseil président ba fana k'a k'i bisimila diinɛ ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bi yan an ma jɔ maa la dɛ bɛɛ b'an ɲɛ bɛ bɛɛ la n'i ko k'i bɛ nin bɛɛ tɔgɔ fɔ i jugu bi caya ko bɛɛ k'i bisimila o tuma sisan kuma bɛna di maa min ma o ye imama mɔgɔw ka représentant ye inshallah n'a bɛ yan k'a ka gɛrɛ Mulai Hadi Quraish falyatafaddal mashkura. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalina sayyidina Muhammad al-mabusi rahmatan lil alamin. Kada darlaw ka nana fo 600 minutes duru foranye ko me ko minutes fla de bemblo. Ma nyana inshallah on almamunde ko infana be almamunde kunka minga kuma damne ni folo wati koson mbe kuma ni Mali misri alman bela shilen togoye ana zawiya alman bela shilen togoye l'imam bureau national togola kerengere a secrétaire général no ye imam Gausu Mente ale de kuma na discours ga ma farmanda la ka de la fiadi anama kona nana nga foli kerengere ka nyesi nga famo foloma no e kene nyama be mami bolu no général du corps d'armée inshallah mbalmake Ismaël Ouage ka foli finyana ko kole fe an yere ka ministry inshallah docteur Mohamed Omar Kone ko ka foli finyana l'imam bela jilen togola ko ka suraka sofla ani nyare ko ka foli fo onyena anga ladati ko ka foli fo bela jilen nyana mishili mere ki ka foli be an kanaba bela jilen fo ko olu wasalendo ni kenenka parce que ko ala mabobo chi kwa wa ma arsalna min rasulin illa bil lisani qawmi abe ci ala yon jarabini kuma almamu jarabini kuma odatu kuma bebe ka boli on deka donc ko almamu Mali alman bela jili zawiya alman faramisi alman minka ko koyin a saralula a damne fo laban ko ka foli kengere nyesi surtout au conseil islamique mini hakilna insoro mi ka slamo bela jili faranyon ka kene kilinka au conseil drone ne se kan ke Mali kono note limama alla nyini babulu affaire wal ma se ka ke a fanga be au conseil drone là parce que association bébé ñogon sur aller de kono mais limamu bébé ñogon sur anti ka mo fra ñogon ko na donc kuin koson kuin bunya koson ko ka président fo krengere ñera ko indamine fobi kaya bela jilen sara ala menta ko ka fiye ki yere déplacer fo ka tanga siège la ka ta bunya da ngoro inika bunya ki Haidara Ousmane Chérif mala nangara mo ba ko ka police ko et puis ko majigini karama ko na yere di déplacer kata katla ka chidum bla kata ko katla ka président de la commission d'organisation ko ka foli fi
angara mo Ibrahim e imam kontaw ko ka foli fiye yani a ko fanana lima maka élément na le ka élément de commission fe belajila ko anda dona ko bela ko de ka fo mali alman belajile ka ta damne fo kala blabila donc ni bayanu munu fora ampi no déclaration et recommandation munu fora kan man yere a konnan ça c'est très important da be ñini mali alman belajile fe ñi structure munu fo belajile ka appliquer à la lettre o de lima maka la ñini wa surtout koni somo sama ba kono ko de wasatiya min nana ko le juste milieu min nana ko de somo sama parce que ni le tume mali dje bi désormais identité islamique bi na ye mali la no ye shakhsiya al islamiyya comme mali belajili o de jume les points communs al qawasim mushtaraka be ñoko soro mina usul din donc alhamdulillah vraiment kada wati tuwa kan korna kadla kan kori donc médaillant mais qu'il faut qu'on a réalité yani ni mogo wasalim be kenen ka sigi mesi yakande limama de wasalim ba wallahi kunya fo yani ayan nga barale no ambul parce que si kun flate limama la islamo ka do dakile fe ka bo dakile ni au conseil de création bi ko occasion permis ko di anma o barade no an wala mambulo wa al mama ngaji ja daga na tawna de parce que to mi répéter en ko sebe ka répéter ko sebe o de ye al mamu ani wajulu kelawi ko on de ala kira chien tabagawi o de fora ka da donc même woni kuma la ni mi inna allaha ma'ana anta nabila musa an fanto am ala kira tarifi nabila ko inna ma'i ya rabbi mais ala ko inna allaha ma'ana e ala kira ala folo de foka soroka ala ka soka refu to am ba fo ni jama'i inna allaha ma jamuriyati mali inshallah ma'iyati allah o de ka boni fembe nala bi fe ka bi kay fembe kay donc ala bi mali wala to gon santé mali e région tan ani kononton qur'ane aya folo yi harfu tan ani kononton a suran folo ye aya tan kononton mali région tan kononton jala ko folo ya kana bulu harfu tan kononton do folo yidi nasira harfu al jahannam alayhi 19 mali bamako ran lisuma wulum bla di fatia aya wulum bla sanfara wulum bla du kolo wulum bla ala be mali fe shukran mali harfun nanindi ala yere to harfun nanindi makka madina mali ali demseni la lettre be folo be la lettre md medayam tam be inshallah mali ala ka mali tini do ala ka mali tini do ala ka mali tini do kana jogo ble bo wi nga wati be mine abe famnya amenyo soro kene wero ko inshallah التكبير ثم التكبير ننتي المامو ولوكا ماكلاي مولاي هادي قريش كفوكا برغدا كني الله بنا نمادو فنكا حكليناي انوكا دوغوي ambu fo kusbe ko wale nyumando utia ngauka chiden cha mambia Sheikh Al Hassan Kane Sheikh Al Hassan Kane kabo segu aka cidombia Sheikh Shafi Jara aka cidombia ka farakara mo bacca manka o belajile ka cidombia ambu fo ko wale nyumando alaka no sara alaka mali boshi alaka mali kishi alaka mali tanga wani ala sonama islamaw yu tredi nyoma kaba ne min bora nin kofe o ne min bora la ire yo nyini ambe Allah subhanahu wa ta'ala dele alako hakli nyumanda ama okma sisa wele bina se groupement des leaders spirituels du Mali oluka kuma lasela Sheikh ne Jawara kwa ki bismillah أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم أمبالمان نابو نبكا كما groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Togola
a bureau national a président dangan biano no e Muhammad Kalabo Haidara abe kene kono ya groupement uye chimin do anda kanga fo ndebe dakudia damado fala ka to seme anga président na abite menayi groupement ko nana anga président fo no ye Assimi Kotaye le général d'armée nanyo fo kanga premier ministre Franfo Ablaye Maïga nanyo fo kanga général Ismaïl Wage kanga le Franfo nanya le fo anyele ka ministre ba mimbea no islamo ka ministre dina ka ministre Muhammad Umar Kone ko gale era fo ka wala nyimando ko nana ale fala fo ka wala nyimando ola kanga anga au conseil islamique kanga au era fo ka wala nyimando ka nyemo fo a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara iye bara minge jamana ingoro bi akera ala nyena jamana deum bi fo ne jamana nyuma jamana de nyuma ya dode iye min wala ya bi iye fier dumando le ci mali kono bi katari ko dobla mali kono mali on tanyi da min ko tuguni kasaka bolo jigiu bolo mineo shaziliyo tijaniyo kabila jenen faranyonga ambeka do dakelen fe ka bo dakelen fe Ousmane ini tieni baraji ala ka isra wa anjena naye amba bo asrafa ko nanana anga limama fo nanana anga amibi fo nanana anga inafem fo nanana kanga mer fo nanana anga ladala mo fo nanana kanga bela jelen fo ko kofe uye point demando de dia ko ngo fo au conseil nyemoye anaka bureau national be a folo e jubenye anga président au conseil islamique groupement ko yeni wale minta ka nyesi jamanamba ko bi no fe ni mbaraina diena fo la ko parce que façon joli kumaru flana na ko kanga nyongo mine anjena na ye anga nyongo mine ko anga nyongo mine ni tie anga na nyongo mine ni ngaloye flana anga nyongo mine ni konanje yaye ankele ko be ka nyongo mine anga na ta nyongo to ko tie nyongo ko fe anga na zede rejo katuguni ka nyongo ne rezo ka ango bla no boray anga nyongo kanu anga fa juguyama ani nyongo che ko no boray anga ya fa nyongo ma ka ke ya fa jelenye anga na nyongo sama tuguni anya fa le nyongo go anga na songa juguya do ani nyongo che ko no boray anga na nyongo juguya no boray anga na nyongo koniya no boray anga na fara no boray anga na kodo nyongo na no boray anga na nyongo nyengoya na nyongo nyengo abitie ameni no fe o jamana basigi de ala ka nga jamana basigi ala ka bendo akono ala ka kenya do akono ala ka yere kanye ala ka ninge mali basmale za ala ka ninge mali sumale wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Vive le Mali, vive le Haut Conseil islamique, vive le groupement entier. Présent. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه رضي الله عنهم أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فالسلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات الحاضرين. تقبل الله عباداتنا وجعلنا من أهل الجنة
وكل عام وأنتم بخير. Amara Islamio antna kuma janya bile ko conseil de stage togola ane anga président ba o togola no ya astel c'est Ousmane Manou Haidara mbe kuma na aleka jiye na aleka jamaruye sabla ne aleka vice président akuye kuma min donda kumi ambarma ke sekna jawaraye chaman foala rasulu ya amblasira ko khairul umuri awsatuha ko yawla son herema ko ya chamachala mai antna kuma jiya bile ama prongoni ka fo ni sigi ni herba maliye ni sigi ni beye maliye sabla mawma fle kene kayambi cheni musula demsen ma korbala juruma do ma shila kananiye benana ko benana ko keliya benana ko mali alhamdulillah ani so jale fana be anga kuntigi bay no ya ser Ousmane Manou Haidara ablala group jekulu nyema ka damne ansar dinna ala ya nyabulo kana se groupe mama ala ya nyabulo wa biabe hoko se nyamgala wala bi fana nyabulo wa billahi min layne maliye no mali de nga kelenya no ka benye ala na yere dine na ngania ya rabbi ala ba nyabulo sabla ala ko aleta ante yafle atanga buya fle atanga foi fle andu sugun chorbai adu sugun kai chorbai angania kai abe fefe ngani mali ala boke akunga ka fulu krege lase anyemgo ba flafna minana no général de corps d'armée Ismaël Ouagé ko ka fulu krege lase amma ko ka fulu krege lase anga ministre fanama no docteur Mohamed Kone ko ka fulu krege lase amma ya rabbi kene minu ya a nyama yambulo ka buyambulo ala kanu sarala fefe ni mawma ye fefe ga malikola o be fitini sabla ambe be malin kono ambe be bazon kelen kono ne mali nyena a nyana be ala ka kishi ne tene asro a tena be ala ka mali kishi ala ka san chama nyana wassalamu alaikum shukran communauté sunnite du Mali الشيخ الهادي يوبا يارا على التغلا أمبي خدو كوني بسم الله أبنكما باسم تجمع أهل السنة والجماعة في مالي فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي المصطفى محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واتني أتشكو كما فلمغا نكي نمغولا نبغا بلا الحمد لله مغوت مليون بلا جليل لا سكبا نعمي كماني يروينا مالي سنمغوكا جيكولو تومبا onyama ba no ya Sheikh Yuba Yara ani atonde mbeme kumano bela jele ni toy ama ya ansoro dorura gele ndo de kama ame doke mama be gele akuna la ka bola manda be mala ka hereke bela jele we muye ka fona la alhamdulillah on la ben be ben kama ben ama no fe wa inshallah me chesri ke fana ka ta nyafe kuma munum fora alhamdulillah ama yere akonnana wan la benu fana ka jangan tegadi ka baran ke nga fenda de bi bako famia bara sebe ne mo jate mine kanya shama mo be kla ron nani afalo fole mu'min munon dare me kuina wo dare mala wo fana ka binya wo jama kulube flana wele ko mutaraddid munon be siga wolu be den keref kuma yin kwanin fara abin yawa atin an wani be keref an folo an singalen te a jara majo jama kulu fana be sabanai naf'i muni opportunity munon bo rega intere de nyina o be jama ka ben zoro ba sama ka to kele nga intere kama siga talo mo fana be na soroi mu wele ko mutahamil nana munon ba kele donc on me mon blanc kuna mo be kenaka ne ay sona kana ko ko ambe be groupe fola de la ambe danen bala ko imbe nya
wa an dalen bala wa maka fana fuka sa dana bon ne aw ne yu kekanya munu be siga siga lo bena faran kan ne ya kekanya munu ba fe ka ta otaji ra lu ka otaji o tenya soro ne ya kekanya munu be ka on kelo fanga me doya donc ala kan be ke groupe folo la ka bara nyambulu ala ka jamana baski wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. À présent, nous invitons les représentants de la communauté chiite, représentés par Chouala Baya Haïdara. Des passages, nous remercions, nous signalons la présence de Cheikh Abou Jafar Djabaté parmi nous. Et nous remercions toutes les autres communautés pour leur implication dans la réussite de cet événement, notamment la communauté des deux églises, l'église catholique et l'église protestante. La communauté chiite. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ula shitane geningo kasindi ni Allah ta'ala to barkamai. Ka solli an kuntigi ka ana sumogo ana jenyogo nyumawo ambe befu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ami folo kanga autorité munu nana kene bunya ni denfaya be autorité ubulu no ye anga général anan koroke général Ismaël Wage alemiye ben ministre ani kileya ministre bara ndamne la aya ambunya antara fi chien chama aya bismillah ko nyumana ala kanto nyoko o temenengo anga ministre an yɛrɛ ka ministre affaires religieuses mi islamo bɛɛ kɛ kelen ye ɲana an ka se nin kɛnɛ in kan an b'a yɛrɛ fɛnɛ fo ka waleɲuman dɔn ka se an ka cɛkɔrɔba minnu bɛ kɛnɛ kan yan ka daminɛ Cheikh Yakubu Dukure ka se an ka cɛkɔrɔba ma Cheikh Buye Ahmada Amahula ka se an ka cɛkɔrɔba ma Sherif Ousmane Madane Haidara au conseil président ani mɔgɔba fɛn fɛn bi kɛnɛ in kan yan nɔ an tɛ se ka bɛɛ tɔgɔ fɔ ne ni Cheikh Abou Jafar ani Cheikh Adam kuma min b'an bolo o de ye silamɛw ka bɛn wajibi de ye farida don i n'a fɔ seli ni su ni hiji ni jaga a farida ka bon n'o ye silamɛw ka kɛ kelen ni silamɛw ma kɛ kelen ye jugu bi yɛlɛ silamɛya la surtout fɛɛrɛ jugu min tigɛlen don silamɛya kama bi diɲɛ kɔnɔ bɛɛ b'a kalama kabini ni mɔgɔ min ye tubabuw ka jeux lajɛ contre l'islam aujourd'hui c'est très très grave contre souveraineté c'est très très grave mɔgɔ n'i ko k'i b'i k'i yɛrɛ ta ye tubabuw tɛ k'i fɛ bon yɛrɛ ta ye jamana mun y'o sira ta u tɛ k'i fɛ i n'a fɔ an n'u bɛ ɲɔgɔn na bi Mali kɔnɔ bɛɛ b'a kalama bon silamɛya fana ye diinɛ min fana bɛ yen n'a tɛ siri mɔgɔ la donc nin fɛn in bɛɛ ye kelen de ye o tuma na n'a a denfaya dira an ka fanga ma u n'a ka kan sabu olu bɛ baara min na ani anw ka nin baara a bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye ni kɛnɛ min filɛ nin ye a b'an hakili jigin tarikiyan wagati dɔ gɛlɛyara silamɛya kɔnɔ kosɛbɛ al-imamu al-Hasan alayhi salam alakira mɔden Fatimatu Zahraw de Hasan a gɛlɛyara a wagati ale fa ani Muawiya cɛ a gɛlɛyara silamɛ caman ni tora la mais ale de ye silamɛw fara ɲɔgɔn kan ka a san wele ko amul jamaati jama san bon ni mɔgɔ ka kan ni silamɛw farali ye ɲɔgɔn kan ni mɔgɔ ka kan n'a baara ye mɔgɔ minnu damɛyara ka taa Imam Hasan ma o tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye o fɔlɔfɔlɔ ye shirifu de donc an bɛ nin dɔrɔn de ɲini wa nin de kan ka kɛ mɔgɔ min kan ka ye ala ko kɛlɛ la kira ko kɛlɛ la diinɛ ko kɛlɛ la kuranɛ ko kɛlɛ la o fɔlɔfɔlɔ de ye mɔgɔ min damɛyara ka taa ala kira ma mɔgɔ tɔw bɛ sɔrɔ ka aw suit o ye wajibi farida de donc ne tɛ n ka kuma janya
ne b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Shukran. Ina fem présenti tandi kaja togola ambe milti flanina fe inshallah aka gere micro la wati korne ko sube kuma kelaw ambe hakita ni ko fe ka mintu do ya don doni wala sa la ni bladilem seka sabati ila ni malislame je kulu be togola tanti kaja togola aka bismillah aw milti flafla anyo de fo benyana inshallah ala ka noya foli be awye amana ke yororo presi yamba fo tuguni ka foli kura national international aw benici aw yire aw boli ka caya kana kenen ka ambe mali nyamo belajelen fo ka dina nyamo belajelen fo ka almamu belajelen fo ka karamo belajelen fo foli be ni kenen ka kenen minu de islamiw ka be anu ka kelenya badenya juruba kelen ala ka siraka o kene de bi ni ambe pale kono badalabu pale kono ambalakaw olu ka kuma kando tanti kaja togola yana fen presenti ambe korofolti alema inshallah tanti wati banane ka ba wati tanti yami kadi saijo salamu alaikum yesi salamu alaikum أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أمي بركة عليه كألفك ولجمان دو مسامي بدوجرا أنكنلا Union nationale des associations des femmes musulmanes du Mali no ye Mali silamɛ muso bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan tɔnba kelen kɔnɔ a tun sigilen bɛ ka don min makɔnɔ o de ye bi ye ka d'a kan kabe ale ka sigili tuma na ala ka hinɛ an ka présidente fɔlɔ la n'o ye Tara Darabe ye ale ni an y'an bolo fara ɲɔgɔn kan k'an barikaw fara ɲɔgɔn kan ka yaala diinɛ ɲɛmɔgɔ in bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn ani kelenya k'u ɲini k'a don silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ala barika la a tun ɲana an bolo a ɲana an bolo ka d'a kan o conseil yɛrɛ sera ka sigi kɛnɛ kan i n'a fɔ min y'a membre fondateur ye i n'a fɔ min b'a bureau la nin baara min filɛ nin ye a ma kɛ i n'a fɔ min kɔfɛ a ma kɛ Mali silamɛ musow kɔfɛ donc ni an sigira o kɛnɛ kan yan bi fosi tɛ anw da ka ala fo ka waleɲuman dɔn ka ala barika da k'a ɲini ala fɛ ala min ye ni dusukun don an ka o conseil islamique kɔrɔ hali bi ala k'a kɛ baara min ye baara taaɲɛ de ala ka nin don silamɛ bɛɛ lajɛlen dusukun na min bɛ se ka Mali bɔ bolo la min bɛ se ka kɛlɛ min b'an ka jamana kɔnɔ bi min bɛ se k'a jira diɲɛmɔgɔ la k'a fɔ ko Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲɔgɔn bolo da kelen fɛ farafarali tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o de hukumu kɔnɔna na an bɛ INAFEM ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma faama minnu nana an nɔfɛ ka na fara an kan bi ni fɛn baara in yɛrɛ ɲɛmɔgɔya n'a dir'o ma n'o ye général Ismaël Wake ye an b'a fo INAFEM tɔgɔ la k'an ka ministre fo ministre affaires religieuses n'o ye Mahamadu Umar Kone ye a ka bonya n'a ka karama a sera Mali ma a sera an musow ma an b'o barika da a ye ka foli lase an ka haut conseil président yɛrɛ ma président ba n'o ye Ashek Usman Haidara ye a ka bonya n'a karama de bɛ INAFEM ye hali sɔgɔmada in n'a nana a ye sirilen sɔrɔ yɔrɔ la a jɔlen man fo abada a b'i sigi kɔrɔ de kɛ k'aw fo ka foli lase diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma yan n tɛ se ka bɛɛ tɔgɔ fɔ ka d'a kan ko miniti 5 dɔrɔn de dilen don an ma donc an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye ka ala fo k'a waleɲuman dɔn ni baara min daminɛlen filɛ nin ye ala ka nin kɛ ɲɛta ye
ala kan kɛ sababu ye ka Mali bɔ bolo la ala ka malidenw bɛɛ lajɛlen kanu don ɲɔgɔn na silamɛya dɔrɔn tɛ dɛ maliden bɛɛ an bɛ diinɛ o diinɛ kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ala kan kɛ sababu ye ka an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka Mali kɔrɔta ka Mali bɔ bolo la ka malidenw kanu don ɲɔgɔn na k'an funu fɔ ɲɔgɔn kɔ ka diɲɛ mɔ k'a dɔn k'a fɔ malidenw bɛ ɲɔgɔn bolo yan nɔ an b'o foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye musow ka aw fo k'a wale ɲuman dɔn aw nana alhamdulilahi rabbil alamina ɲan bɛ aw la k'aw fo k'a wale ɲuman dɔn aw b'a to kɔ fosi tɛ kɛnɛ la faso baara la donc n'an sɔrɔ kɛnɛ kan yan nɔ n b'a dɔn k'a fɔ n bɛna nin kɛnɛ fankelen falen sɔrɔ muso la alhamdulilahi rabbil alamina an bɛ barika da ala ye k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'a wale ɲuman dɔn ka sallallahu muhammadu alhamdulillah ni ye an ka présidente ale ka foli ye k'a ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ présidente don ko a ni ce ani baraji sisan dakuruɲɛ fila k'o di Sharif Ahmad hamahullah a kana a ka foli kan ani hakilina ana hakilina k'o lase silamɛw ma inshallah miniti fila b'a fana bolo takbir an bɛ k'a kɛ miniti fila ye yaasa laɲini bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati an ka se ka sira di an ka faamaw ma inshallah Buguni représentant n'o ye Muhammad Traoré a k'a labɛn inshallah ni nin bɔra an bɛna bisimila. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ne tɛ bamanankan dɔn kosɛbɛ mais n b'a fɛ ka kuma ni bamanankan de ye. Ne kumabagatɔw ka kuma lamɛn a diyara n ye a bɛnna n ma a ka kan a fɔra a tuma la n b'a ɲini sa dɔnnibagaw ma olu ka wuli k'a fɔ ko mun baara ka kɛ k'a man kan ka kɛ k'a ka dabila ko jihadu tɛ tuguni sisan a kɛra fitina de ye wal fitnatu ashaddu bɛɛ ka wuli dɔnnibaga n'a bɛ wajuli kɛ n'a bɛ sali ni mɔgɔw ye ni danaya b'a kan a k'a fɔ an ka denmisɛnw ninnu k'a dabila an kana maslaha kɛ o la faamaw b'a la k'u seko kɛ mais faamaw kelen tɛ maliyɛnw ye koyi an fana ye maliyɛnw ye an k'u dɛmɛ dɔnnibaga mun ma sɔn k'a fɔ o kɔrɔ k'a fɔ a sen b'a la an ka tiɲɛ fɔ n yɛrɛ musow bɛ sa denw bɛ sa a kɛra kɛlɛ faso mun ye maliya kɛlɛ de don diinɛ kɛlɛ tɛ dɛ diinɛ kɛlɛ kun b'a la dan b'a la a tɛ kɛ tan sisan a kɛra fɛn dɔ de ye an k'a dabila fɛn o fɛn bɛ sa a bɛɛ ye maliyɛn de ye a bɛ ne tɔɔrɔ a bɛ n tɔɔrɔ ye a bɛɛ ye maliyɛn de ye ala ka hɛrɛ kɛ mali ye shukran ka wuli ka yi ka taga fo Mali région laban na a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan o bɛɛ tɔgɔ la an bɛ mɔgɔ kelen wele n'o de ye Muhammad Traoré ka bɔ Buguni ale de bɛna kuma région fɛn fɛn nana a bɛɛ tɔgɔ la mɔgɔ kelen ka folikan lase miniti fila a ka bisimila halisa foli ni waleɲuman don o bɛ bɛɛ ma aw bɔ yɔrɔ aw na yɔrɔ aw ni ce aw ye ala k'aw sara hɛrɛ la bi ye bɛn dɔ ye bi ye kɛlɛya dɔ ye bi ye balimaya dɔ ye Mali a joli dɔ o ye bi ye ala ka Maliba in jɔ ala ka hɛrɛ k'a ye o la région bɛɛ tɔgɔ la Muhammad Traoré a bɛ hakɛ to awɔ Buguni bureau président Buguni haute bureau min bɛ yen o ɲɛmɔgɔ de don inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله
والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه وكل من استنار من نوره واتبع طريقه إلى يوم الدين. إخوة الحضور السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبالي أتسامو أمانغب ما دمني الله تعالى تو بركة ماي أمبي على تدوكا بركة دا علم يبكينا ينيلا أنا كأنفر نيونغا نينكينا يكا أمي كسين نما نيني على كتشيدن باي نوي محمد صلى الله عليه وسلم على من كلا كاكي هيري دامفين بلا جلين أتما أمباليو نينكينا ينكا نبي ماتا délégation nous n'avons qu'à au conseil ka bureau régional ou là aux délégations nous nous bureau numéro ou tout là né moment travailler nous et au conseil le président anga folike islamé be mo na ni keninga amba do ka po ni kene mo plani mbada atlamé ou ni dombaye mimbe do mali taruku la poka tasi alkama dodoma okuma mbali alsomo mo be ni aye bara do kay ni ko nyalila anga nyamo wala no almamuye no ye anga au conseil nyamo wiye no ye anga karabo wiye fengo fe be na ya sendo arab amba belaje len foka be wala mando ka do ka be barate ni pse ka bara minke adama nya dilalla ni nafa bala katminika ala kira de yafo sallallahu alaihi wasallama ka fo fembe no sara akabo seliye akabo sunye oye adama de unkie foli kagla no el islawi okuma munu sendo ala ka tanga fama ula no ye anga jamana nyemo ye ka tawla kana bla ministre de réconciliation na kana bla anga ministre la ni oye docteur Oumar Koné kata se anga ho conseil abiro banya mo mano e shed badana aidarai foga ta se mo kelo kelme na ye ibolo do bara ilanga do ba be fami be nyina ampe sisa o de anga anchesidi anya engagement min tani engagement ni anga se kala walia fama fona ka andeme abse ka la walia déclaration ni uka propager kata région na akata fambela jena mo uka soro wala sa akati kala walia uka la fam ya la fana no kala barabi no ya ala ka ambe sababa ma mo be ya ambe be fo ka be wala mando chani muso be otuma de regional to wala ni anga folie ambani na ala fe ala ka ambe sababa ma ala ka anga jamana suma ala ka bendama ala ka jamana suma ala ka jamana basi anyamo ala ka akil manduma ala ka labangul mandi anuma on yela dina mo ala ka bendi ama be min be ga nyina ampe ni ala man no yala ala ka bara no hada wallahu ala assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, nous remercions nos représentants des différentes régions du Mali pour leur participation effective. À présent, nous allons appeler la jeunesse représentée par Aboubakar Yacoub Doucouré. Mais quand on parle d'Aboubakar Doucouré, il faut penser à notre éminent cheikh Yacoub Doucouré qui est parmi nous et qui a été depuis au début l'un des précurseurs à côté de notre président Ousmane Chérif Haïdara pour soutenir cette initiative. Nous saluons sa présence parmi nous ici. Aboubakar Doucouré, vous êtes invité pour votre mot et nous vous pensons, ça va être très succinct. Aboubakar Yacoub Doucouré, Tché Dougoulente, Kaka Bismillah, Demson Beladien Tola, Ninkenga, Laïdou Kadjmenebe, Benkadjmenebe, Kelengadjmenebe, Akolasi. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Madame Nela manga ika shehu ni fau kulawli kajo amai amanga boida na kadinye anga douke ko damnela kanyesha anga jamana finitigila kaw munun tora fitna ni kelen kono depuis 2012 foka se bima ani civilu munu mami ma bon nu tora nin kelen kono la ka douku ye ala ka hinawla ka yafuma ku dawro suma
ka jamana basigi o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen anw ye sababu ye n'o ye jeunesse ye olu ka ɲɛmɔgɔya kuma dira an ma Cheikh Makiba fɛ ale de ni jɔyɔrɔ in kun ka kan mais a ko ale yɛrɛ sera yɔrɔ min na bisa a fana bɛ fɛ k'i sigi n'Ala sɔnna ma ka dɔgɔw lagɛ baara in kɔnɔna la an b'o foli d'a ma an faw caman nana i n'a fɔ Cheikhna Jawara olu kalayala ni kuma ye jeunesse de kan ka kalaya ka tɛmɛ bɛɛ kan mais an bɛna lagɛ ka sumaya bi dɔɔni yaasa ka kuma n dɔgɔw fɛ parce que jamana bɛ situation min kɔnɔ an kan ka ɲɔgɔn faamu o kɔnɔna la n bɛ kuma surunya k'a fɔ an faw ye nin baara min kɛ n'o ye ko u y'a santi k'a fɔ silamɛw mago bɛ ɲɔgɔn faamu na wa diinɛ ɲɛmaaw de ko don parce que n'olu ye ɲɔgɔn faamu kɔmaw bɛɛ bɛ kɛ kelen ye kɔma bɛ ɲɛmaa de nɔfɛ ɲɔgɔn faamubaliya tɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ mais ɲɛmaaw n'olu ye ɲɔgɔn faamu baara kɛcogo la ka ɲɔgɔn bonya dɔrɔn kɔmaw fana bɛ kɛ kelen ye donc u y'a santi k'olu yɛrɛ mago bɛ fɛn na bi min ye ɲɔgɔn faamu ye dans la diversité hali ni y'a sɔrɔ u ka hakililaw tɛ kelen ye fɛn dɔw kɔnɔ o ye tabiya de ye Ala de y'o kɛ diinɛ talan ye o ye adamadenya talan ye o ye mais a kana kɛ kɛlɛ ye a kana kɛ ka ɲugun ɲɔgɔn na a kana kɛ ɲɔgɔn buruja ye u ka se ka ɲɔgɔn faamu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yaasa ka diinɛ kɔrɔtan ka jamana dɛmɛ cohésion sociale n'o ye fɛn ye fɛn min bi jamana mago b'a la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan wa pour que o ka sɔrɔ ka kun ɲɔgɔn fɛ sigi la ayiwa fo diinɛ ɲɛmɔgɔw de ka bɛn fɔlɔ parce que olu de normalement olu de kan k'o mission in accompli ka tɛmɛ bɛɛ kan Ala y'o mission in di olu de ma parce que u ko al ulama warasatul anbiya ko dɔɔninkɛlaw diinɛ dɔɔninkɛlaw k'olu de ye kiraw tiɲɛ tabaga ye kiraw dun ka tiɲɛw la belebele dɔ ye jumɛn ye u ka ayiwa Ala dɔn ni tawhidu ni batow kɔfɛ o de ye tawhidu sufufil ibad Ala ka jɔnw k'olu fana ka rang kɛ kelen ye u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka bɛn kira y'o de kɛ sallallahu a nalen Madina a taara yɔrɔ o yɔrɔ a y'o de kɛ o de y'a to mɔgɔw kunna sigi kɔnɔ ka sɔrɔ u ka diinɛw tɛ kelen ye ka sɔrɔ u siyaw tɛ kelen ye ka sɔrɔ u couleurs tɛ kelen ye u ka hakililaw tɛ kelen ye kira de y'a kɛ sallallahu alaihi wasallam ka tila ka sigi fana k'a yiru la aw kunna sigi kɔnɔ cogo min aw bɛ sigi yɔrɔ min na a y'a yɔrɔ kanu c'est ça la citoyenneté ka tila k'a yiru la k'a fɔ a ye yɔrɔ in kanu aw ka kun yahudiyaw tun bɛ yen silamɛw bɛ yen taabolo wɛrɛw bɛ yen donc anw faw y'o min santi k'a fɔ a baaraw kɛla ka tɛmɛ mais f'u ka bolofa kɛ bita la u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ yaasa mission in ka se ka accompli ninnu fɛn fɛn filɛ nin ye u tɛ k'a k'u yɛrɛ ye n'i y'u sisan lajɛ Ala ye bonya min d'u ma Ala ye karama min d'u ma Mali kɔnɔ ninnu bɛ wulikajɔ kɛ cogo di tugun ko nafa wɛrɛ bɛ k'olu kan ko an ka bɛn non u bɛ k'a kɛ génération future de la génération montante aljilul jadid aljilul qadim minnu bɛ sira la ka na olu tɛ anw de ko don u bɛ k'a dilan u denw de ye u bɛ k'a dilan u nɔrɔbilaw de ye n'o tɛ olu yɛrɛ tɛ donc n'u bɛ k'a kɛ anw de ye anw ka mission kan ka kɛ jumɛn ye ça c'est la consolidation des acquis des leaders religieux olu bɛ baara min na anw fana ka se k'an jɔ k'o baara in sinsin u bolo fɛn fɛn bɛ se k'a to a bɛ tiɲɛ an k'an jija an ka don ayiwa o ni tiɲɛni cɛ o bɛ kɛ cogo di k'a sɔrɔ anw yɛrɛ anw ma prêt ka tugu mɔgɔkɔrɔbaw ka kunlemafan kɔ k'a sɔrɔ anw yɛrɛ bɛ agenda wɛrɛw kɔnɔ an tɛ agenda min dɔn k'a sɔrɔ anw bɛ combat an ka instrumentaliser mɔgɔ dɔ ka agenda kɔnɔ min i t'a dɔn diinɛ ka nafa b'a la wa jamana ka nafa b'a la wa a bɛ kɛlɛya sabati wa e kɔni b'o tigi kɔ o ka agenda kɔnɔ i t'a dɔn a finalité ye min ye i kana sɔn a ka kɛ diinɛ mɔgɔ ka sira kan kana sɔn a ka kɛ politique mɔgɔ ka sira kan kana sɔn a ka kɛ hali jamana wɛrɛ ka sira kan i ka jamana ka intérêt supérieur i b'o de préserver parce que et seli jeunesse de bɛna o tɔnɔ dun olu tɛ donc o kɔfɛ n'an y'olu ka acquis consolider an b'an yɛrɛ kɔlɔsi an kana taa an yɛrɛ sɔrɔ bi parce que jeunesse de ye fanga ye jeunesse misaliya bi i b'a fɔ tile bɔ waati a bɛ cogo di i bɛ se k'i ɲɛ waga a la tile bin waati a ɲɛ bilennen don kuma dɔ i b'a fɔ ko ayiwa k'italakaw ta wa i bɛ se k'i ɲɛ waga a la mais ka tile to camancɛ la jɔn bɛ se k'i ɲɛ waga a la jeunesse misaliya y'o de ni tile bɛ camancɛ la a chaleur ka bon a énergie ka bon fanga b'a la
a bɛ se ka kobaw dilan a bɛ panneau charger panneau fana bɛ lumière di jeunesse misaliyaw de o waati e kan k'i jija o énergie ni o chaleur ni o fanga ni k'o kɛ k'i ka diinɛ dɛmɛ k'o kɛ k'i ka jamana dɛmɛ k'o kɛ ka sini avenir i kana sɔn k'o énergie a n'o fanga in ka marifa ta surtout diinɛ tɔgɔ la k'i b'o ɲɛsin i yɛrɛ silamɛ ɲɔgɔnw ma i kana sɔn o énergie n'o fanga ka marifa ta k'a fɔ k'i b'o ɲɛsin i ka jamana ma i kan k'i jija k'a dɔn k'a fɔ o jamana in avenir b'e de bolo o énergie n'o fanga i b'o labaara k'i ka diinɛ dɛmɛ k'a labaara k'i ka jamana dɛmɛ k'a labaara k'i ka sigida dilan n'a ye k'i ka du dilan n'a ye ka jama ka keleya k'o sabati ni a ye n bɛ kuma surunya a kana fɔ ko ayiwa waati sera a ma ban a sera de n bɛ kuma surunya yɔrɔ jumɛn o de y'an ka dɔn k'a fɔ nous sommes dans une période exceptionnelle n bɛ kuma surunya o yɔrɔ de la an bɛɛ ko dɔn k'a fɔ an bɛ waati min kɔnɔ ani waati tɔw tɛ kelen ye waati normal tɛ i n'a fɔ mankan tɛ yen foyi tɛ yen kɛlɛ tɛ yen guerre tɛ yen mali bɛ guerre kɔnɔ san 10 ani kɔ jamana 2 t'an bolo jamana 1 de b'an bolo i taara kɛnɛma cogo cogo ka miliyari sɔrɔ yen walahi ni min sen cu mali kɔnɔ maliyɛn i tɛ lafiya yan de y'an ta ye yan de y'an ta ye yan de y'an ta ye wa baara in bɛ ka kɛ jeunes de ye an ka bɔ programme wɛrɛw kɔnɔ ani projet wɛrɛw kɔnɔ an ka n'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka diinɛ kɔrɔta ka jamana dɛmɛ ka jamana basigi an yɛrɛ ka keleya an k'o sabati an bɛ waati min kɔnɔ an k'a dɔn k'a fɔ kunun kuma dɔw kun bɛnnen bɛ anw na a tɛ bɛn an na bi an kan k'an yɛrɛ minɛ parce que an tɛ temps normal kɔnɔ an bɛ guerre de kɔnɔ comportement dɔw kun bɛnnen don an na a tɛ bɛn an na bi an kan k'an yɛrɛ minɛ n bɛ kuma kuncɛ kira muhammed sallallahu alaihi wasallam a ye bonyaba de di jeunesse ma parce que a ye jeunesse jɔyɔrɔ dɔn kira muhammed sallallahu alaihi wasallam ambassadeur fɔlɔ min a y'a nommé k'a bila ka taa madinɛ Mus'ab bin Umayr ça c'est la diplomatie religieuse a ye jɔnni bila la fɔlɔ la jeunesse a ye kɛlɛ ɲɛmɔgɔya di mɔgɔ min ma Usama bin Zaid k'a sɔrɔ a ma san 20 bɔ fɔlɔ kɛlɛ ɲɛmɔgɔya parce que a ye danaya da jeunesse kan jeunesse ka confiance k'a renouveler ka tila ka a ɲini jeunesse bɛ se min na a k'o k'a ye jeunesse ka place d'a ma donc kuma la suruna jeunesse ye fɛnba de ye diinɛ jɔli la ani jamana jɔli la ka ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ ya rabbi nin bɛn min n'a daminɛna an ka dɔn k'a fɔ a tɛ ka kɛ ninnu si ye a tɛ ka kɛ mɔgɔ ye a bɛ ka kɛ diinɛ de ye jamana de ye anw yɛrɛ de ka hɛrɛ b'a la ni hɛrɛ ko wulila an ka fara ɲɔgɔn kan a bɛ dilan cogo min o kɔrɔ tɛ ko hali sini ko kuma dɔ tɛ fɔ min tɛ bɛn ma o mais a kɔrɔ de ye k'an ka fara ɲɔgɔn kan k'a dilan ni fɛn dɔ fɔra ou bien fɛn dɔ kɛra bɛn kɔrɔ ye jumɛn de ye an ka fara ɲɔgɔn kan k'a dilan an ka parce que mɔgɔ Cheick Ousmane Madani Haidara a ye layidu min ta k'a y'a dafa a ye layidu min ta a y'a dafa an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a sabati k'a sinsin ani qiyadatu diniya fɛn fɛn bi yan diinɛ ɲɛmɔgɔ tɔw fɛn fɛn bi yan Cheikh Yakubu Dukure a fana ye layidu in ta Cheick Ousmane Madani Haidara ye layidu a fana y'a dafa Ala k'u dɛmɛ o la ka tɔw bɛɛ fara o kan an ka se ka layidu kan dafa ka silamɛw ka keleya sabati assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. nin tun ye silamɛ denmisɛnw olu ka kuma laseli a donna maa min da kɔrɔ o ye Abubakar Yakubu Dukure Yakubu Dukure yɛrɛ a bɛ an fɛ kɛnɛ in ka yan nɔ k'a k'i bisimila sisan an bɛɛ sigilen don ka ko labanw de kɔnɔ an ka faamaw bɛna kuma an ka ministrew bɛna kuma ni Ala sɔnna a ma nka san'o cɛ an ka président ba au conseil président ba n'o ye Said Sherif Ousmane Madani Haidara ale kuma bɛna d'ale de ma sisan ka d'a kan nin hakilina in a bɔra Said Sherif Ousmane Madani Haidara de yɔrɔ ale de nana ne miirina in ye ka na ne hakilina in ye ko k'a sabati jamana kɔnɔ wa ni Ala sɔnna a ma ale yɛrɛ bɛna kɛ maa fɔlɔ ye maa min bɛna ka na ne hakilina in k'a sabati o tuma ale ka discours ale bɛna o kɛ inshallah Said Sherif Ousmane Madani Haidara.
إلى الفتيلة كلا تفوتا كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. أيوة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. معالي سيد وزير الشؤون الدينية والعبادات والعادات الموقر، معالي سيد وزير مصالحة الوطنية الموقر، أصحاب الفضيلة العلماء، أئمة المساجد، قادة الراعي، رؤساء الجمعيات الإسلامية، ضيوفنا الكرام، أبناء هذا الوطن الأوفياء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحمد الله تعالى الذي جمعنا في هذا اليوم التاريخي تحت ظلال قوله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وأشكره أن أتاح لنا هذا اللقاء المبارك، التجمع الوطني من أجل وحدة المسلمين، لنثبت للعالم أن مالي بلد الإسلام الوسطي، بلد الإسلام الوسطي، بلد التسامح والوئام. أيها الحفل الكريم، إن وحدة المسلمين ليست شعارا نرفعه، بل فريدة ربانية وسنة نبوية، بها نهاب ومن دونها نهان. لقد عاش أجدادنا في مالي قرونا تحت راية المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، فكان اختلافهم رحمة وتنوعهم إسراعا، ولم يكن سببا في شق صف. فكيف نرضى اليوم أن نحول نعمة الاختلاف إلى نقمة الفرقة؟ وأنا بصفتي رئيس مجلس العالم الإسلامي أعلن وأؤكد للجميع أني قد عفوت عن الجميع، وأطلب من الجميع أن يعفو عني، وأن يعفو بعضنا عن بعض، فالكمال لله وحده. وأدعو جميع القيادات الإسلامية وجميع الطوائف إلى التعاون والتلاهم والعمل بمضمون بيان وتوصيات هذا التجمع الوطني التاريخي، ليكون شاهدا لنا أمام الله تعالى وأمام رسوله صلى الله عليه وسلم. وقبل الختام أتقدم بخالص الشكر والتقدير لمعالي وزير الشؤون الدينية على دعمه المتواصل، ومعالي وزير مصالحة الوطنية على جهوده في لم الشمل، ولحكومة فترة الانتقالية عامة، ولكل القيادات الإسلامية التي استجابت للنداء الوحدة. وأشكر جميع أعضاء المجلس العالي الإسلامي، خاصة لجنة إعداد هذا المشروع التاريخي، فهذا هو موقف الذي ينتظره منكم الشعب مالي، وهذا هو الواجب الذي يحاسبنا الله عليه. وفي الختام أسأل الله أن يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، وأن يحفظ مالي أمنا وأمانا، وأن يصلح ذات بيننا ويؤلف بين قلوبنا ويهدينا سبل السلام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. Aslame hukumatna jayable
sɛbɛ kuma bɛɛ fɔra fɛn o fɛn kan ka fɔ an karamɔgɔ minnu tɛmɛna u y'a bɛɛ fɔ an bɛ ala fo ala min sɔnna nin kɛnɛ in ka kɛ an ɲɛna yanni an ka segin ale ala ma an jɔra kɛnɛ caman kan nka kɛnɛ si tɛ silamɛw bolo min ka bon ka tɛmɛ kelenya kan o tɛ yen an karamɔgɔ tɛmɛna sisan a y'a fɔ a ka sun a n'a ka seli a n'a ka sadaka kira ko n bɛna fɛn dɔ fɔ a ye min ka bon o bɛɛ ye u ko fɛn ka bon ye a ko ye jumɛn ye a ko isilahu zati bayinikum aw silamɛw bɛnni k'o ka bon a ka seli ni su ni a ka fɛn bɛɛ n'ala y'o kɛnɛ yira ne yɛrɛ la ne bɛ ala fo kunnandi minnu fana yera nin kɛnɛ in kan a bɛ kɛnɛba kan bi a kan k'a ka hamiw jira ala la yan k'an ka jamana kalifa o setigi ala ma ala ka yafa n'a ka nisɔndiya kɛnɛ kan bi a kan ka fɛn caman fɔ ala ye yan'a ka bɔ yan o kɔfɛ nin kɛnɛ in kan an b'an ka foli ɲɛsin an ka minisiri ma n'o ye silamɛw ka minisiri ni laadaw ta ye k'an ka foli ɲɛsin minisiri ma n'o ye wake ale min ka baara bɛnnen bɛ bɛn sabatili ma o kɔfɛ k'an ka foli k'an karamɔgɔ bɛɛ ye an b'a fɔ wake ye ani sɔrɔdasi bɛɛ ko an bɛ an balimakɛ sanga fo an'an ka militaire min ye silamɛw dɛmɛ ka jɔ ka fɛn caman kɔrɔ n'o ye sajo ye ala ka hinɛ na ala ka yafa ma ne yɛrɛ lafiyalen tɛ n bɛna kuma bila yan assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Les techniciens s'il vous plaît, on va voir les micros vous savez déplacer quoi. Les techniciens. Vite fait. Sibi an karamɔgɔ Sibi bi yan ale de wulila ka jɔ na sufɛ ani tile fɛ o kɔfɛ an ka suna mɔgɔ caman bi yan u sara bɛ ala de bolo a n'an ka tasawufu mɔgɔw minnu bɛɛ wulila sufɛ tile fɛ k'u seko kɛ mɛ a kɛra ala min kama ala b'u dɔn o b'a bɔ quoi o b'a bɔ n bi n denkɛ fana fo n'o ye Abubakar Dukure Yakubu Dukure denkɛ a sara bɛ ala bolo a ye cɛsiri min kɛ nin na n bɛ fɛ ka kuma dɔ de fɔ c'est-à-dire an ka histoire lakali an ka denmisɛnninw ye Mali histoire n'an ye histoire dɔw ta yɔrɔ wɛrɛw la n'an y'o si ye an yɛrɛ fɛ an k'an k'o fɔ mɔgɔw ye
ala kira sallallahu alaihi wasallam atara toifa domna ni toifa ka ya kiru ni gabakuru a segimatɔ magangaw y'u labɛn ko n'a donna k'u b'a faga a tora kungo kɔnɔ de mais a sera ka don cogo di kafiri dɔ natɔ a y'a fɔ ye ko n'o donna magan a ye kafiri du dɔ fɔ k'u ka taa o du in kɔnɔ o bolisɔnna du in kɔnɔ k'a ɲini dutigi fɛ ko n'a bɛ se k'ale ladon a faso la an karamɔgɔw bi yan u taara o bolisɔnna de fɛ yen k'a fɔ ye ko kira ko u bɛ fɛ k'a faga ko n'a donna ko bɔn ko a nana n'a i bɛ se k'a kalifa o y'a ka denbaya bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ye bamuru ta mɔgɔw b'u ɲininka ko mun bɛ yen bi mun bɛ yen bi a b'a fɔ non kuresiw ka den de bɔra an bɛ fɛ k'a ladon kɛra magan kafiri bolisɔnnaw de ye ala kira ladon magan o don ka n'a faso kɔnɔ o ye magan ye. O ye magan ye mais n'a ye histoire lajɛ Mali silamɛya donna Mali la yan mɔgɔ ma faga dɛ bere ma ci mɔgɔ kun joli ma bɔ kafiri yɛrɛw de ye silamɛya dɛmɛ yan bolisɔnnaw mɔgɔw bɛ ɲinɛ histoire kɔ bolisɔnnaw ye jihadi kɛ silamɛw ye Mali kɔnɔ yan u ka segin ka taa Bitɔn fɛ yen u ka segin ka taa Tombouctou Maroc sirifikɛ dɔ tun bɛ Maroc a ye tɔgɔ sɔrɔ a ko jara mɔgɔw ye a ka ko bonyana min kɛ fanga min tun bɛ o don u siran n'a ɲɛ a kana n'u ka fanga tiɲɛ u ye ɲɔgɔn fɛ sirifikɛ in bolila ka na Tombouctou ka mɔgɔ wuli ka na kalifa Bitɔn Kulubali ma Bitɔn Kulubali ye layidu d'a ma k'a k'a sigi Tombouctou k'ale ka dugukolo don Bitɔn Kulubali kafiri bolisɔnna a ye sirifiw bisimila Tombouctou ko ni Maroc b'a nɔfɛ n'a bolila ka yen sɔrɔ k'a b'a ka so mais u ye kɛlɛ wuli Maroc ka na sirifikɛ nɔfɛ Tombouctou Bitɔn Kulubali ye kɛlɛ wuli ka bɔ Segu ka taa sirifikɛ défend Tombouctou u ye suraka bɛɛ faga sirifikɛ tora yen u tilala k'u labɛn ka na siɲɛ filanan na Bitɔn Kulubali ye mɔgɔw wuli ka taa sirifikɛ défend Bitɔn ko ale t'i tuubi ale bɛ sa fa ka sira kan mais Bitɔn ba tuubira ni mɔɲɛ in kama Bitɔn ba tuubira Bitɔn ye misiri jɔ a ye a misiri bɛ yen a ma bin fɔlɔ mɔgɔw bɛ seli a kɔnɔ alors an ka histoire ɲɛfɔ an ka denw ye u k'a dɔn Mali silamɛya kelenya don bonya don karama don an kana sɔn an ka nɛgɛn fan si fɛ an k'an faso in kɔlɔsi jamana foyi t'an bolo Mali kɔ an ka Mali kɔlɔsi an ka dugawu kɛ an ka faamaw ye e b'u fɛ wa e t'u fɛ wa kuma t'o ye dɛ an bɛ mɔbili kɔnɔ ka ban o bɛ ka taa n'a ye chauffeur bɛ ka taa hali ni ti chauffeur fɛ vitesse la a tu i ka se yɔrɔ dɔ la dɛ sinon n'i ye kɛlɛ kɛ n'Ala ma far'i kan a bɛ kɛ kojugu ye dɛ mais c'est vrai an bɛ dugawu kɛ an faso de ye faamaw kama tɛ an ka faso Ala k'a kisi kuma y'o de ye an ka faama sigilen b'an kɛrɛfɛ yan an b'a fɔ a k'an ka foli fɔ an ka ɲɛmɔgɔ tɔw ye n'o ye Hashim n'a ka baarakɛlaw ye ko olu de bɛ ka mɔbili boli ko an ti chauffeur kɛlɛ dɛ mais an b'a fɔ chauffeur ye kɔlɔsi dɛ gunguru dɔ bɛ ɲɛfɛ fɔ chauffeur fana ka jɛn ni o mon chauffeur yɔrɔnin kɔlɔsi dɛ ne ɲɛ bɛ dingɛ dɔ la dɛ u fana ka sɔn o ma n bɛ fɛ ka mun fɔ yan anw ye diinɛ ɲɛmɔgɔw de jigi bɛɛ ɲɛsinnen bɛ anw de la ni ko o ko gɛlɛyara fandanw bɛ se anw de ma ni ko o ko ɲagamina se bɛ kɛ anw de ma o tuma na faamaw fana ka jɛn n'a ye u kana tɔɔrɔ anw kɔrɔ ko an bɛna mɔgɔw deli kɛ ko an bɛna deli kɛ ka ko dɔw nɔgɔya non o y'anw ka baara de ye mais an tɛ taa ni bere ye o muru t'an bolo n'an taara n'an ye deli min kɛ ni min bɛ se ka minɛ silamɛya tɔgɔ la o b'o minɛ ni min tɛ se ka minɛ a y'a muɲu fɔlɔ mais
ni jamana min bɛ ko jigi dayɔrɔ si tɛ yen maa si tɛ yen n'a gɛlɛyara ko a jigi bɛ da minnu kan n'o ti jamana kɔnɔ a ma nɔgɔn dɛ. ne fɛ ka nin de fɔ ka dugawu kɛ faamaw ye ala k'u dɛmɛ k'u bila sira kan jamana bɛ lafiya sira min kan wa ala k'o teliya nin sigi n yɛrɛ kama ala k'an faso kɔlɔsi ala k'an faso tanga ala kira bonya kama sɔli ala rasul. À présent, nous allons procéder à la lecture des motions. C'est bon? Motion de remerciement au général des corps d'armée Ismaël Ouagué, ministre d'État, ministre en charge de la réconciliation, de la paix et de la cohésion nationale, pour son appui multiforme à la bonne tenue du présent Rassemblement national pour l'unité des musulmans du Mali, sous le signe Ensemble pour faire face aux défis de l'heure. Donc c'est ça la teneur de la motion qui a été reformulée à la suite de ces forums. À présent, nous allons procéder à la remise officielle des résolutions et des recommandations par le président du Haut Conseil islamique au ministre en charge des affaires religieuses, de culte et de coutume et au ministre d'État en charge de la réconciliation et de la cohésion nationale. Ok, donc nous allons, donc comprenez c'est quoi que dans l'organisation. Donc nous allons procéder d'abord par la lecture des résolutions, des recommandations suivies de la remise officielle. Donc la lecture des recommandations sera faite par le secrétaire général du Haut Conseil islamique du Mali à la personne du docteur Djamontani. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salam ala Rasulillah. C'est la lecture des principes suivi des recommandations. À Bamako, sous l'égide du Haut Conseil islamique du Mali, ce rassemblement a formulé des principes et des recommandations. Au titre des principes, le Haut Conseil islamique du Mali réitère sa conviction selon laquelle les actes terroristes qui sont posés contre l'État, les personnes et leurs biens ne sauraient être le fait de l'islam. Il les condamne avec la dernière énergie. Le Haut Conseil islamique du Mali réitère son soutien aux autorités de la transition dans leur lutte pour la paix, contre le terrorisme et pour le développement du Mali. Le Haut Conseil islamique du Mali salue la résilience du peuple malien pour sa patience face aux multiples défis auxquels il est confronté. Le Haut Conseil islamique du Mali appelle les musulmans au repentir,
à la prière et à multiplier les invocations pour le retour de la paix et de la cohésion sociale au Mali. Au titre des recommandations, le Haut Conseil islamique du Mali recommande aux autorités de la transition de mettre tout en œuvre, de mettre tout en œuvre pour son accompagnement dans la réalisation de ses missions et l'atteinte de ses objectifs, et notamment dans le suivi et évaluation de la mise en œuvre des dispositions de la présente déclaration. Le Haut Conseil islamique du Mali demande également aux autorités de l'appuyer pour la défense des symboles de l'islam sacré pour l'immense majorité des musulmans, en considérant leur blasphème comme étant une menace à la paix et à la cohésion sociale. Le Haut Conseil islamique du Mali recommande aux autorités de mettre tout en œuvre pour rendre effective la célébration du mariage religieux, c'est-à-dire du mariage célébré devant l'officier du culte musulman. Le Haut Conseil islamique du Mali demande l'intégration dans le système éducatif de l'enseignement religieux afin de prévenir l'intégrisme et l'extrémisme idéologique. Enfin, le Haut Conseil islamique du Mali prie le gouvernement pour que, très rapidement, en relation avec les autorités religieuses, d'examiner la question de l'attribution d'un statut aux leaders religieux. Bamako, le 20 juin 2026. Je vous remercie. Aïe Sabali, aïe Boli Jofolo, ministre Bnapma, ministre Kapma confessa, Ami Soroka Doke, Akanatade, Nie Dro Jabi Kenebade, Wallahi. Aïe aussi. Merci. Président Niké, Bani Baradi, Inch'Allah. Sisan no document minnu labɛnna an bolo ni o de ye bɛnkanw ye ani laɲiniw ye n'o de ye tawusiyaw ye an ka présidentba a bɛn'o di an ka ministre ma sisan nɔ ni o tɛmɛna an bɛ sɔrɔ ka kuma di an ka ministre ma min bɛ diinɛko ni batoko ma n'o banna ayiwa an ka ministre min bɛ bɛn ni kɛlɛya la ale bɛ ko kuncɛ an bɛ sɔrɔ ka dugawu kɛ o la sisan remise officielle de bɛna kɛ an b'a ɲini présidentba fɛ. Voilà, avec Haketo, Akaouli, Ananga Ministry, Jamakouye, Bemin Kela, a Seven Fleni, Feminu Kalanaya, me at Lola, a Bede Seven in Kono, a Bede Taiba Kono, Kadianga Ministry, ma Minyesene Beni, Kelenya Malikono, Akala se, Famau Bela Yerema, Akasaka Walea Malikono, Komal Islami, Uka Benkandeni, Uka Kelia Kumadeni, Ambanya la Falaka Sabati, Alaka Sabati, Alaka Sabati, Alaka Sabati. Merci, merci. An bɛ hakilina kɛ an ka ministre fɛ min ɲɛsinnen bɛ diinɛ ko ni batoko ma docteur Mahamadou Umaru Kone dakuruya fila b'a bolo nin kɛnɛ in kan a ka bisimila inshallah. Kalimatiyɛn Maali Wazir ala idnik na. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين. بسم الله العلي الأجل. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه ومن عاد فينتقم الله منه.
وما ضر البعاد إذا تدانت أواصر من لسان واعتقاد وإن المسلمين على التآخي وإن أغرى الأجانب بالتعادي أصابع كف المرء في العد 5 لكنها في مقبض السيف واحد. Aujourd'hui, je me réjouis en tant que ministre des Affaires religieuses, du culte et des coutumes de me retrouver ici et de dire que je suis un ministre très fier. Très fier parce que mon département est un département en charge de l'unicité, de la réconciliation aussi des musulmans. Mon département a toujours fait de cette unicité, de cette union, son cheval de bataille. C'est pourquoi nous avons ce qu'on appelle les cadres de concertation permanents entre les leaders religieux du Mali, chrétiens, protestants, catholiques et musulmans. Nous avons aussi le dialogue inter- et intra-religieux. Tout ceci aujourd'hui a donné un fruit qui est l'union sacrée entre les musulmans du Mali. Mais Mimbe, ala est chéré, aïra est chéré. Anga la iniba do sabatira bi. Bekoko ale le nous sommes déjà menés kenenye, mais ne le taka boire ni betaille. Ala mi sona kan kenen ke mbaloni nyene kan to ministeriara ministère mi ni yere jaborote mais faut e ka lone ministère ko ala be ke lajara bi ministère ko nana e be nyininga laharalo e ye dibi ni mun ke ane dodo ni mun ke mo ni nyonche ne be ala fo ka nyere fo bi na kera ne kunye ministère ye mi ye dodo ni kera ye nte se kana ni keneka na kera ne kunye ministère ye mi ye dine mo fara ka bo nyona wallahi ni kenan deski bi me ala fo me nyere fo kalaka ka fo aw ye ne shere aw islamao masuna mo bo wa biara ma wa bia bo wa dana ma wa dabo sufira abekere mbolo ani
fɛn bɛ n'o kan ka fo o foli tɛ bɔ n da o bɛ bɔ ale de da kɔnɔ parce que ale de ye kɛnɛ ɲɛmɔgɔ ye n nana n ta fɔ ka bɔ a la ka ala kɛ n seere ka a yɛrɛ k'an seerew ye fɛn min fɔra a bɛɛ ko an jɛna n'a ye ayiwa ala k'a nɔgɔya an bɛɛ bolo wasalamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatuh. Shukran Mahalil Wazir. Ministre min ɲɛsinnen bɛ diinɛkow ni batow ni laadaw ma Dr Mahamadu Umaru Kone an b'a fɔ k'a waleɲumandɔn k'a barikada dan tɛ foli min na a ye kuma min fɔ k'o sɛriya dɔrɔn ka tɛmɛ ni programme ye ma mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na hali i kan'o fɔ bɛɛ y'o dɔn i ɲɛna o i ko kan o bɛɛ de kumana n'o ye k'i ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la i ma taabolo bɔ mɔgɔ la i ma maa fisaya ni mɔgɔ ye o de y'a to i ni bɛɛ de bɛ tan wala o foli bɛ ye k'o sariya sabati ye fɛn min ye kuma laban ye sani ka ko duwawu ye ni kuma banna duwawu de bɛ yen o kuma laban o bɛ di cérémonie yɛrɛ den fa ma a bonya ni a karama bɛɛ lajɛlen talen bɛ ka di min ma o de y'an ka ministre d'État ye général de corps d'armée n'o de ye Ismaël Wage cɛbo ni kan bɛ yen malidenw ka bɛn n'u ka kɛlɛya o ministre o de ye ale ye kɛnɛ in bonya bɛɛ lajɛlen bɛ ale de bolo donc kɛnɛ in kɔrɔfɔ ala belebele an bɛ hakili ɲini k'a fɛ a ka bisimila a kana o lase bisimila excellence. aw bɛ n ce depuis sɔgɔma an bɛ yan mais an ma pressé a bɛ bɛn an nakun don minnu sigilen bɛ ɲɛfɛ aw ma garijɛgɛ kosɛbɛ dɛ parce que depuis an bɛ yan aw bɛ ka photographe kɔ n'u tɔn de lajɛ mais min ɲini photographe fɛ a ye ɲɛ u ma o fana ka dɔnni ye a ye téléphone gulon aw ka sonsori dɔɔni sinon fɔlɔfɔlɔ la n'an taara sinimaso la an bɛ pressé ka taa ɲɛfɛ wala an b'a ye ka ɲɛ mais ɲɛfɛmɔgɔw tɛ k'a ye ka ɲɛ dɛ est ce que aw ye Serifukɛ Ayidara ye ka ɲɛ Madara n'a ye ka ɲɛ dɛ aw bɛ n ce an sɔgɔma an ni tile a ka di n ye n ka nin kuma in bɛɛ fɔ bamanankan na mais a bɛ Mali kɔmɔgɔw kɔnɔ ko diinɛ ko kɛlɛ bɛ Mali la a b'u kɔnɔ ko silamɛw bɛnnen tɛ Mali la donc o kama n bɛ kuma dɔ fɔ tubabukan na kɔfɛmɔgɔw France 24 ni o u k'a dɔn ko Mali yan diinɛ ko kɛlɛ tɛ yan silamɛw bɛnnen don donc n bɛ yɛrɛmaɲɛnaw fɛ n ka dɔɔni fɔ tubabukan na. Son Excellence le ministre des Affaires religieuses, des cultes et des communes et des coutumes, le docteur Mamadou Kone. Son Éminence, Monsieur le Président du Haut Conseil islamique du Mali, Chérif Ousmane Marane Aïdara Anga Tchokoroba. Honorables autorités administratives, coutumières et religieuses, distingués invités, Mesdames et Messieurs, c'est avec un profond sentiment de responsabilité et d'espoir que je prends la parole aujourd'hui à l'occasion de ce rassemblement national pour l'unité des musulmans du Mali. Je voudrais tout d'abord adresser mes sincères félicitations au Haut Conseil islamique du Mali pour cette initiative hautement salutaire qui intervient à un moment crucial de l'histoire de notre pays. Le Mali traverse depuis plusieurs années des défis complexes qui touchent à la sécurité, à la cohésion sociale, au vivre ensemble et à la stabilité nationale. Face à ces défis, aucune communauté, aucune institution et aucun citoyen ne peut agir seul. L'unité demeure notre première force et notre meilleure protection contre les menaces qui fragilisent notre nation. Mesdames et messieurs, l'islam occupe une place particulière dans l'histoire et dans l'âme de notre pays. Depuis des siècles, il a façonné nos valeurs de fraternité, de solidarité et de tolérance
et de paix. Les grands érudits, les maîtres spirituels, les imams et les éducateurs religieux ont contribué à construire une société fondée sur le respect mutuel et la cohésion entre les différentes composantes de la nation. Aujourd'hui, plus que jamais, nous devons préserver cet héritage précieux. La diversité, les sensibilités religieuses ne doivent jamais devenir une source de confrontation. Elle doit plutôt être considérée comme une richesse qui s'inscrit dans le cadre des principes communs de l'islam, de l'intérêt général et du respect mutuel. Les autorités de la transition suivent avec attention particulière les efforts déployés par les leaders religieux pour promouvoir la concorde et de prévenir les divisions. Nous saluons les nombreuses initiatives de dialogue, de rapprochement et de médiation entreprises ces dernières années pour consolider l'unité et la communauté musulmane. Mesdames et messieurs, la réconciliation nationale ne peut être pleinement réalisée sans la contribution active des autorités religieuses. Les mosquées, les écoles coraniques, les associations islamiques et les espaces de prédication jouent un rôle déterminant dans la diffusion des valeurs de paix, de tolérance et de responsabilité. Nous encourageons tous les prédicateurs, imams et guides religieux à poursuivre leur noble mission dans l'espace éthique islamique, de la sagesse et du dialogue constructif. Nous invitons également les jeunes, particulièrement actifs sur les réseaux sociaux, à faire preuve de discernement, à rejeter les discours de haine et à privilégier les messages qui rapprochent plutôt que ceux qui divisent. Chers participants, le rassemblement qui nous réunit aujourd'hui constitue un message fort adressé à toute la nation. Il témoigne de la volonté commune des musulmans du Mali de rassembler, de transcender les divergences secondaires pour se concerter sur l'essentiel. La préservation de leur unité, la défense de leurs valeurs et leur contribution au développement du pays. À cet égard, la déclaration qui sera adoptée aujourd'hui représente une étape importante dans la consolidation de la cohésion religieuse et sociale et traduit un engagement collectif en faveur de la fraternité, de la responsabilité et du respect mutuel. Les autorités demeurent disposées à accompagner toutes les initiatives visant à renforcer l'unité des musulmans, la cohésion nationale et la stabilité du Mali dans le respect des lois de la République et des principes du dialogue et de concertation. Mesdames et messieurs, permettez-moi de conclure en exprimant le vœu que cette rencontre marque le début d'une nouvelle dynamique de rapprochement, de confiance et de coopération entre tous les acteurs de la communauté musulmane. Que cette unité renouvelée contribue à renforcer la paix sociale, à consolider la réconciliation nationale et à soutenir les efforts de refondation de notre pays. Puisse Allah, le Très-Haut, bénir le Mali, préserver son unité, protéger son peuple et guider ses dirigeants vers ce qui est juste et bénéfique pour la nation et pour la population. Je vous remercie de votre aimable attention. Vive l'unité des musulmans du Mali, vive la cohésion nationale, vive le Mali. O tɛmɛnen kɔfɛ, n b'a fɛ ka foli di aw yɛrɛ bɛɛ ma. Aw minnu bɛ yan depuis sɔgɔmada fo sisan, aw ka ŋaniya ye kelen dɔrɔn de ye. Silamɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan, ka baara kɛ silamɛya ye, ka baara kɛ jamana ye, ka baara kɛ jamanadenw ye. Aw ni ci aw yɛrɛ ye. Foli filanan, m'o se au Conseil islamique mɔgɔw bɛɛ ma. Depuis transition daminɛna, au Conseil islamique de transition nɔfɛ, jamana dilanni na. Ala k'u sara. Aw bɛ min kalama, Ala k'u sara. Aw tɛ min kalama, o de ka ca, Ala k'u sara. U b'u jɔyɔrɔ la, u bɛ ka jamana dɛmɛ, u bɛ ka jamanadenw dɛmɛ. U tɛ k'a kɛ tɔgɔ kama, u tɛ k'a kɛ wari kama, u bɛ k'a kɛ ka jamana marabagaw dɛmɛ ka jamana dilan. Ala k'u sara. N ka foli belebele n b'o ɲɛsin an ka cɛkɔrɔba ma n'an b'a fɔ a ma an ka serifukɛ. Ala ka hinɛ Sajo la. Sajo yɛrɛ ɲuman ko n kelen ka cɛkɔrɔba, n ko Sajo i kelen ka cɛkɔrɔba tɛ dɛ, an bɛɛ t'a don. O tuma mun de kɛra?
me an ka cɛkɔrɔba Serifukɛ fo kosɛbɛ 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 yan. Ŋaniya min b'an na jamana ye, Ala ka ŋaniya fanga d'a ma a ka kɛ. N bɛ a ɲini Ala fɛ, Ala k'a mɛn an kɔrɔ hali bi. Ala k'a kɛ aw dalen min b'a la, an bɛɛ k'a da la, a ka dɛmɛ ka jamana dilan. A bɛ jɔyɔrɔ min na jamana ko la, o conseil islamique la, Ala ka dɔ fara o jɔyɔrɔ kan. Ala ka se d'a ye k'an dɛmɛ hali bi. Ala k'a kanu don an bɛɛ la, wa Ala k'a mɛn an kɔrɔ koyi. Wa a ka yafa ma, an bɛ to ka kɔrɔfɔli minnu d'a kan, ne yɛrɛ bɛ caman d'a kan, a ka yafa ma. N'i bɛ jama ɲɛma, n'i tora ka kuma dɔ fɔ, an b'a fɔ ko cɛ Aidara ye nin fɔ, Aidara i ma nin kɛ, i ma nin bɛn dɛ. Mais Aidara i ni ce, Ala k'i sara. Don dɔ la ne taara Moritani mission na, a don na ni Papaga tun bɛ ɲɔgɔn fɛ, ani an ka cɛkɔrɔba an taara. An bɔra aéroport la Nouakchott 5h 6h du matin. Ni jamaba ye aéroport la, ne ko cɛ n ka yɛrɛ ministre n ko jama bɔra k'an kunbɛn. Mais ce o si tun tɛ k'an lajɛ, o bɛɛ bɔra ka Aidara kunbɛn. Ne ko ok. O ja sanu b'an bolo an t'a kalama. Sisan ni jamana wɛrɛ ye anw ka cɛkɔrɔba tanu ta, o kɔrɔ ko an fana ka tanu ka tɛmɛ nin kan. O kɔrɔ ko a bɛ ko la, a sen bɛ koda la, an bɛɛ k'a ka fara ɲɔgɔn kan, a k'o dɛmɛ, Ala k'a sara. N'i ye mɔgɔ tanu a ɲɛna kosɛbɛ, i laban bɛ kɛ jeli ye. Donc an bɛ a to tan, n bɛ foli d'a ma, Ala ka lafiya d'a ma. A ye effort min kɛ ka na ka bɛn nin mɛn malgré k'a man kɛnɛ, Ala ka sara. Ala ka lafiya d'a ma, Ala ka se d'a ma hali bi k'an dɛmɛ, Ala k'a sara a yɛrɛ ye, Ala k'a sara kɔmɔgɔw ye, Ala k'a sara denw ye, Ala k'a sara a limana bɛɛ. N ka foli laban o ye n yɛrɛ terikɛ ye, ni n b'a fɔ o ma ko Papaga. Ne ye ministre délégué à la culture sud. A bɛ baara kɛ fɛn kɛ, a b'a sara n na, a b'a bonya sara n na, a b'a fɔ n k'a dɛmɛ a kan, an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Depuis a kɛra ministre ye fo bi, a b'a se la diinɛko la. N'i y'a ye silamɛw farala ɲɔgɔn kan, diinɛw fana ka fara ɲɔgɔn kan, a jɔyɔrɔ b'a la. O de y'a to président transition général Assimi Goïta o dalen don a la, premier ministre o dalen don a la, gouvernement bɛɛ an bɛɛ dalen don a la. A bɛ jɔyɔrɔ min na diinɛko la, silamɛya kan, diinɛw ka bɔ, diinɛw ka fara ɲɔgɔn kan, Ala k'a sara ye. N'i y'a ye hali an sera yan bi, c'est que a y'a se k'a ko la. U ye nin kɛnɛ in bonya di ne ma, o y'a di ne ma parce que ne ye ministre de la réconciliation ye. Mais mɔgɔ min yɛrɛ ta ye kɛnɛ n'o y'a baara kɛ f'an ka se bi, o y'ale ye. A y'a bonya di yan, a diyara n ye, Ala k'a sara. N bɛna min fɔ aw ye nin ko in na, nin ye an bɛɛ ka laɲini de ye. A mɛnna an bɛ ka nin de laɲini. An garijɛgɛ de b'a la, a kɛra an ɲɛna k'a fɔ ko silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kelen ye pour que ka silamɛ bɛɛ dɛmɛ, ka jamana dɛmɛ. A initiative min bɔra au conseil islamique la ka nin ko in kɛ, initiative ɲumanba de don. N bɛ se ka min fɔ u ye, ni Ala sɔnna u ka initiative, déclaration min bɔra a kɔnɔ, recommandation min bɔra a kɔnɔ, n b'a lase jamanatigi ma, fɛn fɛn bɛ se ka k'a la, o bɛ k'a la. N'i ye déclaration in yɛrɛ jateminɛ, kuma banna o. Déclaration n'i y'i tulo don a kɔrɔ, kuma misɛnnin fɛn fɛn bɛ silamɛya la, a kɛra alimamiw ka kuma ye o, a kɛra misiriwelew ko ye o, a kɛra prêche ye o, a kɛra nin ye o, a déclaration a kuma bɛɛ b'a kɔnɔ. Donc an bɛ se k'a fɔ nin ma ko nin ye déclaration de Bamako de ye du 20 juin. Ça veut dire que depuis Mali kɛra Mali ye, ne hakili la ne kɔni ye denmisɛnnin ye, ne hakili la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye déclaration dɔ ka kɛ tan k'a fɔ ko Mali silamɛya a ka taa nin bolo fɛ. Donc o kama
o kama an kan ka baba don a la et puis o y'a hakilinata ye n'i y'a ye aw yɛrɛ de farala ɲɔgɔn kan ka déclaration kɛ mɔgɔ si ma jagoya aw farala ɲɔgɔn kan ka hakili jaga bɔ ka jamana kɛcogo lajɛ k'a dɔn ko aw ka bɔ nin de la aw yɛrɛ ka déclaration kɛ o kɔrɔ ko déclaration ye labatoli o ka nɔgɔ bɛɛ ma ni mɔgɔ min ye déclaration kɛ k'a don a la k'a valider c'est un engagement moral o kɔrɔ que n ye a fɔ wa sisan n k'a waliya donc nin y'an bɛɛ ka déclaration de ye an ka baara kɛ n'a ye n bɛ foli di aw ma tuguni n bɛ se ka layidu di min di an ka cɛkɔrɔba ma a ye ci min fɔ ni ala sɔnna an b'a lase jamanakuntigi ma ne hakili la silamɛya a bɛ baara caman kɛ ministère de la réconciliation ye ne ka baara jɔsen dɔ o ye silamɛya ye o de kama n ka structure o structure bɛ bamakɔ ani région na n y'a ɲini o conseil fɛ ka don a kɔnɔ wa o sɔnna ka don a kɔnɔ n b'u fo o la o kɔrɔ ko réconciliation cohésion sociale baara min bɛ ka kɛ terrain kan de facto o conseil islamique silamɛ bɛɛ olu sen bɔra ka ban min ye nin baara min kɛra k'a waliya région kɔnɔ an bɛ se k'an base o fɛn kan ka nin ɲɔgɔnna kɛ région kɔnɔ déclaration ni recommandation ye mali silamɛ ani maliden bɛɛ k'a mɛn ani k'a dɔn baara kan ka kɛ n'a ye cogo min na ani k'a dɔn an ka laɲini min ye a ko la donc o de kama ne yɛrɛ wasalen don parce que ne yɛrɛ ye au conseil islamique membre dɔrɔn ye yanni ka bɔ kuma kɔnɔ n bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ fo n b'aw fo aw ka faamuyali la n b'aw fo aw ka kodɔn na kuma fɔra ɲɔgɔn kɔ cogo cogo a laban mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ye ka kuma a ko la nin yɔrɔ in na n bɛ sɛrifikɛ fo kosɛbɛ parce que ale de fɔlɔ y'a sira daminɛ ka mɔgɔw ɲini k'a fɔ nin ɲɛna nin ma ɲɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka fara ɲɔgɔn kan n b'a fo la mɔgɔ kana ɲina k'an bɛ terroriste kɛlɛ de la an tɛ diinɛ kɛlɛ la an tɛ silamɛ kɛlɛ la an bɛ terroriste kɛlɛ de la an ni terroriste de bɛ kɛlɛ la an ni silamɛw tɛ kɛlɛ la dɛ an caman yɛrɛ ye silamɛ ye an tɛ siya kɛlɛ la fila kɛlɛ tɛ tamasɛ kɛlɛ tɛ dɔngɔnɔ kɛlɛ tɛ bamanan kɛlɛ tɛ arabu kɛlɛ tɛ terroriste kɛlɛ de don wa silamɛ fana kɛlɛ tɛ terroriste kɛlɛ de don n'u b'a fɛ ka na ni silamɛya sira ye an b'o lakari parce que mɔgɔ tɛ silamɛ ye ka tɛmɛ anw kan yan n'u b'a fɛ ka na ni siyako kɛlɛ ye depuis mali daminɛ fo bi an siya caman bɛ yan an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan fɔ an bɛɛ ka di fiɲɛma de don k'an cɛ n'u b'a fɛ ka na ni ko wɛrɛ ye f'an k'o faamuya an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ko ɲɛɲini kosɛbɛ n'u b'a fɛ ka dɔn diinɛ sira ye aw min ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye n'aw bɛ diinɛ dɔn kosɛbɛ a y'a ɲɛfɔ maliyɛn tɔw ye minnu bɛ fili la k'a faamu diinɛ ko kɛlɛ tɛ nin dɛ ni diinɛ don diinɛ ko tan diinɛ ko tan diinɛ ko tan diinɛ ko tan ninnu bɛ ka min fɔ diinɛ tɛ an bɛ a ɲini aw fɛ aw k'o fɔ n'i y'a jateminɛ u ye a daminɛ dugu minnu na u bɛ dugutigi faga u bɛ alimami faga mɔgɔ fɛn fɛn bɛ se ka tradition fɔ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ se ka diinɛ ko kelenen f'u ye u b'a daminɛ olu de la n'i y'a daminɛ olu la diinɛ ko ye bilen donc ni an y'o faamuya an ka fara ɲɔgɔn kan diinɛ ye min fɔ an k'o fɔ maliyɛn tɔw ye minnu bɛ fili la u k'a faamuya ko nin ye ko wɛrɛ de diinɛ tɛ sinon ne ma da la ni olu bɛ diinɛ dɔn ka tɛmɛ an caman bɛ yan kan donc n b'a ɲini aw fɛ a y'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la aw bɛ k'a kɛ kɔrɔlen a ye dɔ fara a kan o conseil a b'aw se la an ka foli b'aw ye ni ala sɔnna ma an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka fanga d'aw ma pour que a ka se ka mali diinɛ sinsin
silamɛya dans sa diversité k'a sinsin maliyɛnw k'a faamuya kosɛbɛ et puis maliyɛnw k'a dɔn ko silamɛ c'est une religion de tolérance o la an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana jɔ nin yɔrɔ in na n b'a ɲini aw bɛɛ fɛ an ka miniti kelen di maliyɛn fɛn fɛn bɛɛ sara ma an ka sɔrɔsiw minnu sara ma an ka général Sadio min y'a kɛ a tan na yan an ka miirina d'a ma miniti kelen n b'o ɲini aw fɛ. an cɛ yanni ka bɔ kuma na n b'a ɲini an ka cɛkɔrɔba fɛ a ka yafa n ma a ka yafa n ma kosɛbɛ parce que nin kɛnɛ in n'i y'a ye an mɛnna tan c'est pour que an ka se ka kuma caman fɔ ɲɔgɔn ye degun b'a kan mais a ye degun minɛ pour que ka se ka kɛ yan et au conseil réunion ministre yɛrɛ bɛ na ni président ma na o tɛ diya kosɛbɛ dɛ donc o de kama hali k'a to Dakar a ye effort kɛ ka na pour que an ka se ka nin kɛnɛ in waliya n b'a fo dan tɛ foli min na ala k'a sara a yɛrɛ ala k'a sara an bɛɛ ye n bɛ bɔ kuma na yan an cɛ ani baraji. merci a tola duwawu ye a tola belebele ye an bɛ foli di an ka minisiri Wage ma a ka nin dakuruya in na ala ka n'a sara hɛrɛ la a appliqueli ala k'a nɔgɔya haut conseil en compagnie baara in kɔnɔ ani a dɛmɛli ala k'o sabati foli b'aw bɛɛ ye duwawu ye saba ye duwawu bɛna kɛ saba an bɛ hakɛto ɲini k'aw fɛ an ka a kun cɛ n'o ye shirifike Sheikh Ahmad Hamahullah k'ale kana duwawu fɔlɔ kɛ Sheikh Yakubu Dukure ale bɛ duwawu filanan kɛ Bamako misiriba alimami Sheikh Ahmad Kale ale bɛ a kun cɛ donc a bɛ mikoro gɛrɛ sifukɛla ale ka duwawu fɔlɔ kɛ ni ale ye duwawu fɔlɔ kɛ Sheikh Yakubu Dukure ale bɛ duwawu filanan kɛ fɛn min ye Ahmad Kale Bamako misiriba alimami ale bɛ duwawu sabanan kɛ inshallah. ما نفهم مو فهم بها بك الفاتحة كلا بسم الله أكا كلاني نغني ألك هرنا تمالي ألك هرنا تمالي ألك بيننا تمالي أكا ألك أبي فشل بين يعني تور من بها ألك أبوي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم من بدني الله تعالى في الإسلام أني سلامو كنيمو أني جمنا نيمو أني سلام جمنا يرب على كابي تسكون فرانيون كاكو كانوا دنيونا على تغفلا اسم الله الجامع ودي بفهم فرانيون الودود أني كانوا مساكا بكانوا دنيونا كفتنا بامبيو على كان دون جابي كمالي فلاني هنا فلالي ika silami jamana be fleni hena fleli tasuma be silami jamana fe fe ka be tasuma do fe kuma dem mali tasuma fo se ka do fe ala ko ala ka do fe ya allah yitamu kama ya allah ka ko kan kama ya allah ka mun kuju kama ya allah muhammad kama ya allah chidon kama amin amin amaru kale رسول الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا آمين اللهم اجعل بلادنا من خير البلاد وسهل لحكوماتنا ما يطلبون لأبناء الوطن من الخير والعافية اعملوا بالإخلاص والعدالة ربنا وفقنا لما تحب وترضى اللهم اجعلنا من الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد